An b'o de la su in na n'o tɛ nafa min bɛ a la, an bɛ dɔ fɔ Ala ka jɔnw ɲɛna. Tiɲɛ sawuni, an bɛna se fɛn ma, o ye Layilatul Kadiri de ye. Tiɲɛ, o Layilatul Kadiri, ne y'a jateminɛ k'a fɔ waajulikɛlaw b'a waajuli k'a don de. Waleya minnu ka kan ka kɛ Layilatul Kadiri la, u b'o bɛɛ fɔ ka bɛn a don su ma. I b'a sɔrɔ a ɲumanya bɛ dɔw kan tɛgɛ ma, walahi, i b'a sɔrɔ a kɛwale ɲuman bɛ dɔw kan tɛgɛ ma. Maa dɔ tun ka kan ka wale dɔ kɛ, i b'a sɔrɔ taara Layilatul Kadiri kɛnɛ kan k'a sɔrɔ ale yɛrɛ ma labɛn. Walahi, a bɛna mɛn waajulikɛla da ko n'i ye ɲumanya kɛ su in na, k'a bɛ nin lase i ma hɛrɛ la. O b'a sɔrɔ ale bɔra fɔ quartier wɛrɛ de la, walahi, a t'a dɔn, t'a dɔn. O kuma na sa, Layilatul Kadiri fɛn jumɛn don? N'a waajuli daminɛna an karamɔgɔw fɛ, u bɛ waleya caman fɔ a la. Walahi, dɔw b'a fɔ Musa ye sebaaya sɔrɔ Firawuna kan, o ye tiɲɛ ye. Dɔw b'a fɔ kuranɛ jigira a su, u b'o fɔ. Dɔw b'a fɔ latigɛ de y'a su ye, walahi. Dɔw b'a fɔ silamɛw bɛ gaɲɛ n'a don. Dɔw b'a fɔ badiri diyara an na. Tiɲɛ, nin bɛɛ ye tiɲɛ ye, walahi. Hakaza, nin bɛɛ ka kɛ tiɲɛ ye. Nka Layilatul Kadiri jigira jɔn in tɔgɔ la? Yala a jigira nabi ɲuman jumɛn na? Yala Layilatul Kadiri jigira jɔn, kira jumɛn de y'a lakali, kira jumɛn de y'a baara kɛ ni ka sɔrɔ ka se anw ka kira Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam? O tuma na, Laylatul Qadr, an bɛ su min na su in na, Laylatul Qadr a bɛ daminɛ depuis sunkalo su 20 mana dafa ka taa bila fɔ awa fayiri seli, selidon fayiri kɛnɛ, a bɛ taa bila fɔ selidon fayiri kɛnɛ cili la. Laylatul Kadiri bɛ su min dɔn a la, a su Banikɔ Amadu de bɛ ka a walawala aw ye ni Ala ka jɛ. Laylatul Kadiri sɔrɔla mɔgɔ min na, a n'a jigira min kan, ani min y'a waleya kɛ, an bɛna an da don o de la su in na k'a walawala an badenw ye. Mɔgɔ minnu sigilen don k'an lajɛ Facebook kan walima réseaux sociaux tɔw n'o ye YouTube ye, n'u bɛ ka k'an filɛ o bɛɛ kan wali TikTok kan, an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye. Ala ka barika don ne ni aw la. N'an ma n'o la, a y'a sɔgɔlen to a la. Minnu bɛ gɛrɛsɛgɛw diya ni ka hɛrɛw lase maaw ma, n'an ma ɲinɛ, an bɛn'o dɔw lase a yɛrɛw ma. Bi su in na, an b'a kɔnɔ ka taa Laylatul Kadiri daminɛ na, a bɛ tile 5 bɔ bi. Tile 10 minnu bɛ subanseli k'a la, o ye Laylatul Kadiri ye hatta matla'il fajr, fo ka taa se seli sɔgɔmada, a b'o de kɔnɔ. Nka k'a fɔ e bɛ se ka don kelen da ko nin don, o dɔnni tɛ mɔgɔ la Ala fɛ. O tɛ banna. O tuma na, inna anzalnahu, i b'o daminɛ na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. An ye sitana farala kɛr'u k'a bɔ an kɛrɛfɛ. Sitana min kɛra fɛn dangalen ye Ala fɛ, k'a bɔ a ka hinɛ kɔnɔ ila yawmi dini, fo ka se sara dɔw ma. A kanuni man di, a jɛɲɔgɔnya man di. Ni maa min kɛra sitana teri ye, wa i ni Ala farala na. بسم الله الرحمن الرحيم. An ye ko in daminɛ ni Ala subhanahu wa ta'ala tɔgɔ ye, ale min ye su bɔ ka dugu jɛ, Ala min ye diɲɛ hinɛ dɔ bɔlen tigi ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi, o de ye Ala ye. Arahmanu, i ye sɔrɔ min kɛ diɲɛ na, o de ye Ala ye. Arahmanu, Ala ye si min d'i ma, o de ye hinɛ masa ye. Arahmanu, an sera ka sigi yɔrɔ in na bi sunkalo in kɔnɔna la, o de ye hinɛ masa ye. Arahmanu, ka se ka bi sɔrɔ ka bɔ salon nɔ ka na, o de tigi Ala ko don. Arahimi, an ɲigi bɛ alijinɛ min kan lahara, o tigi Ala, an ye ko in daminɛ n'o tɔgɔ ye non. إنا أنزلناه في ليلة القدر. A ko latigɛ don, o ye don jumɛn ye? Latigɛ su. A ko Ala ye latigɛ su boli, o ye latigɛ jumɛn ye non? وما أدراك ما ليلة القدر. Aa, a ko fɛn jumɛn y'i kunnafoni latigɛ su in na n'i t'o dɔn, o fɔtɔ filɛ non? ليلة القدر خير من ألف شهر. A ko n'i t'o dɔn, Laylatul Kadri, a ko su kelen min filɛ, o khayrun min alfi shahri, a ko a su kelen ka fisa ka tɛmɛ kalo 1000 kan. Baara banna, i bɛ fɛɛrɛ minɛ. An filɛ nin su min na, Ala bɛ sɛbɛnni kɛ depuis sunkalo tile 15. Ala ye sɛbɛnni kɛ k'a ban pewu. Nin tigi bɛ kɛ jɔn ɲuman ye, a bɛ san wɛrɛ sɔrɔ. A balolen setigi, a bɛna nafolo sɔrɔ. Nin bɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ. Ala b'o sɛbɛn k'o ban k'o kɛ gafe ye. Jibrilu Hamimi a n'a ka nɔfɛmɔgɔw zumara ko a ti fadalla fadalla. O Jibrilu min y'i gɛrɛ Ala kira la komi kala n'a ta juru, o de ko don. O tuma na, maa min ka kan ka fatu yanni san wɛrɛ, o bɛɛ sɛbɛnna Ala fɛ k'a ban. O tuma na, o de ye latigɛ kofɔyɔrɔ ye ka se bi su in na ma. Laylatul Kadiri min n'an bɛ ka k'a lakali, n bɛna fɛn de fɔ a ye su in na, a bɛna min mɛn a tulo la. Ni dɔnnibaaw bɛ Laylatul Kadiri fɔ, a jiginra maa min yɛrɛ kan, u t'a dɔn yɛrɛ. Bari kalan tɛ maa kɛ dɔnnibaa ye koyi, hakili de bɛ maa kɛ dɔnnibaa ye kalan kɔfɛ. Nka kalan bɛ maa dɔw tɔɔrɔ, kalan bɛ mɔgɔ dɔw fili, kalan bɛ dɔw juguya, a bɛ dɔw munu k'u kɛ fɛn wɛrɛ ye kalan yɛrɛ ma dabɔ min kama. Ni hakilima ye kolo fitinin sɔrɔ k'o ta ka ban, o b'i bɔ o. A bɛ komi maa min kun bɛna tile minɔgɔ la, n'i ye bitɔn natugu ɲɛ kelen ji sɔrɔ ka d'a ma, a b'a fɔ ale min na. A bɛ faamu. Don dɔ, Alakiraba Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, Muhammadu ni Ala de tora baro la kiraya gundo kɔnɔna la, nabi ɲumanya gundo kɔnɔ, u bɛ baro la. Ala nana fɔ Muhammadu ye, a ko ne ka kira man di Muhammadu ni a min ne A ko Mahamadu kiramana katibina wa imamil mursalina salawatu lillahi ilal mabusuna rahmatan lil alamin. Nabi ɲumanw dafabaga, e de ye nabi ɲuman fɔlɔ ni laban ye. Wa safina jɔnw sɔrɔ donba, wa habibina jɔnw garubaga, min bɛna taa don jɔn ni tasuma cɛ, n'o b'i tan don ka se sara don ma, e de ko don. A ko nabi ɲuman dɔ tɛmɛna ne Ala bolo. Aa, Mahamadu, o kun ye cɛ ye dɛ. O fɔra yɔrɔ min na, Ala kira Mahamadu y'i sigi. Aa, a y'i kunkolo su. A ko Mahamadu, nabi ɲuman dɔ tɛmɛna ne Ala bolo, n'i m'o dɔn, o nabi ɲuman kun ye jɔn ye? O tɔgɔ kun ye ko Samuni bunu Gazi. O Samuni bunu Gazi min filɛ, o ye o de kun ye ne Ala ka nabi ɲuman dɔ ye. A ye baara kɛ ne Ala ye. N'i t'o dɔn, Mahamadu, min n'o lakali ye su in na dɛrɛ. Ala kira Mahamadu y'i sigi k'i ɲɛmajɔ ten. Ala ka jɔn ɲumanw, a y'a ɲɛmajɔ ko ni Ala kira Mahamadu y'a lamɛn cogo min, n'o kɛra jasa kira donna alijinɛ min kɔnɔ, n'o ye alijinɛ firidawusi ye. Awa, n'i bɔra firidawusi kɔnɔ, alijinɛ yɔrɔ masama yɔrɔ tɔ ti tɛmɛ o kan bilen, bari kira senkɔrɔ yɔrɔ ka di alijinɛ bɛɛ ye. N'o tɛ, alijinɛw ka ca. O sidirati muntahiya bɛ yen, jannatul mawa bɛ yen, a n'a tɔw bɛɛ. Min ka di n'a bɛɛ, o de ye i ka kɛ Ala teri mandi kɛrɛfɛ. N'o kɛra kaban, to ti dɛsɛ, ji ti dɛsɛ Ala ka alijinɛ kɔnɔ. Ala Sidibe. Baara in bɛ nin cogo in de la. O cogo la. O kɛra tuma min na, Ala kiraba Muhamadu, a y'i sigi tewu. Ala nana kuma in wolomali daminɛ. Hakili tɛ maa min fɔ, o bɛna fɔ ko yala Ala bɛ kuma wa? Ala de bɛ dege kuma la de. Ni Ala tɛ bi kuma wa? I bɛna fɔ yala ni bɛ Ala rɔ wa? Ni ni tɛ Ala rɔ, a tun bɛ min don e la? Ala bɛ min dɔn, e b'a dɔn. Min yɛrɛ bɛ dilanniw kɛ, n'o dɛsɛra k'a yɛrɛ dilan, baara ma ban. O tuma Ala de k'a bɛn. O kɛra yɔrɔ min na, Ala ko Mahamadu, a ko Samuni bulu gasi min filɛ nin ye, ne Ala ka cɛba dɔ de kun don. Ani kafiriw karila ɲɔgɔn na cogo min na, a ka nabi ɲumanya de kɛra jahadi de ye. A ye kalo 1000 ne kɛ, a bɛ ka kafiriw jaadi. Bamuru min b'a bolo, o ye ɲɔgɔmɛ dagɛgɛlɛ kolo ye. Ɲɔgɔmɛ dagɛgɛlɛ kolo dɛfɛlen de b'a bolo. N'a ye kafiriw jaadi sɔgɔma ka taa bila suntigɛ waati la, ni tile binna, ani kafiriw bɛ fara, o b'a sɔrɔ a ye kafiriw kunkolo tigɛ fo ka joli kɛnɛ simi a tɛgɛ la, fo bamuru kala bi ja a bolo la. N'a ko a b'a bɔ, f'a ka ji kɛ k'a tɛgɛ daji. Ji bi sɔrɔ yɔrɔ jumɛn? N'a tilara, ni sun tigɛra dɔrɔn, Ala bɛ yamaruya d'a ma. Awa, ji bi bɔ ɲɔgɔmɛ ni bɔ wo ninnu fɛ, fo ji bi kɔrikɔri ka suuru i b'a fɔ robinet tiyo. A b'a tɛgɛ fila ko k'a seliji minɛ k'i min k'i fa k'i tɔbɔtɔba ji in na. N'a tilal'o la, a bɛ ɲɔgɔmɛ dagobolo jalen, a b'o dalen lajɛ, a b'a sɔrɔ sogobu nugulen b'o la, a mɔlen don pali pali. A b'o ta k'o ɲimi k'i fa k'i da ka sunɔgɔ. Ala bɛ yen. Ala bɛ yen. N'i ye mɔgɔw tɛgɛ minɛ, walahi, mɔgɔw b'i bila. Mais n'i ye Ala tɛgɛ minɛ kaba ɲɛ fila, n'i gɛrɛla Ala la kaba ɲɛ fila, Ala b'i gɛrɛ i la, awa, ka tɛmɛ i yɛrɛ kan. N'i bolila ka Ala kunbɛn, i b'a sɔrɔ Ala yɛrɛ nɔrɔlen don i la. N'o ye Ala bato, awa, janfa t'a la. Ala bato, namisɛn t'a kɔfɛ. Ala bato, tɔɔrɔ t'a kɔfɛ. N'i ye tɔɔrɔ min sɔrɔ Ala bato la, o bɛɛ ye baraji dɔ ye. O de kama nabila Nuhu maana y'o de fɔ ala kulli hali, ko Ala ti juguman kɛ fiyewu. Ala yɛrɛ y'a yɛrɛ wele ala ala kulli hali. Bada ale de ye masa ye, fa'alu lima yuridu. Ni min ye jɔn sɔrɔ don, o de bɔra Ala yɔrɔ. Bari sami Alahu liman hamidahu. Ala bɛ maa kanu k'i jaabi min ye Ala ye. A ma ban. O tuma Ala bɛ cogo de la. O tuma tora, Ala tora ka Samuni bulu gasi kɔfɛ Ala kira Muhamadu. Samuni bulu gasi wulila, ani kafiriw karila ɲɔgɔn na. Kalo 1000, n'i m'o dɔn, o bɛ taa bɛn san 83 hakɛ ma. Allah. San 83 hakɛ, a bɛ taa jɔ. A bɛ bɔ ma. Alisilamɛw, o tuma na nin de tɛmɛna Samuni bolo gazi ni kafiriw cɛ, kalo 1000, san 83. Alisilamɛw, aw yɛrɛw k'a lajɛ, yala i tɛna da la ko diɲɛ tɛ bɛrɛ ye? N'i y'a sɔrɔ ko si ni kalo kalo jate, an b'a dɔn k'a fɔ de, o tuma na saya ka surun Ala ka jɔn na. Wallahi, a ka surun a la. Kalo 1000, o de fɔlen filɛ aw ɲɛna. Ni kalo 1000 n'o kɛra san 83, dɔw t'u ɲɛna ko san 83 in ye waati jan ye. O jaa kalo kalo jatilen don, a tile tile jate mana f'i ye sisan, i b'i da don ka kasi, i bɛ da la jaa jɔ tɛ sisan. Wallahi. Foyi tɛ Ala ka jɔn ye fo ni jɔn min kɛra jɔn senima ye, n'a ye Ala dɔn. N'o kɛra kaban, i kunna dama de jara. N'o ma kɛ, i da ni sen ni bolo ti foyi ɲɛ ye ni tɔɔrɔ dɔrɔn. Wallahi. Ala k'an kɛ silamɛw ye. Amin. O tuma na Samuni bolo gazi, a tora nin cogo la ani kafiriw ye kɛlɛ kɛ. Tile fɔlɔ dɔw karilen ɲɔgɔn na, a ye kafiri min kunkolo tigɛ, maa si t'a hakɛ dɔn ni Ala tɛ. Wallahi. Wulada sera dɔrɔn, tile binna, suntigɛ kuma. Ala bɛ kuma ni a ka nabi ɲumanw ye gundo la. O yɔrɔnin bɛɛ, ɲɔgɔmɛ dagɛgɛlɛ kolo ye ji suuruli daminɛ. Samuni y'i min k'i fa k'i ka seliji min. A tilalen o la, ɲɔgɔmɛ dagɛgɛlɛ kolo nugura sogobu nugulen la tali. A y'i fa o la k'i min tuguni. A y'i da ka sunɔgɔ. Wallahi. O kɛlen, kafiriw de nana an balaka fɛ yen sa, Samuni bolo gasi furumuso fɛ yen. O de kama Ala ka nabi ɲuman dɔw tɛmɛna, u banna kɛ, u ma sɔn ka furu kɛ fiyewu. Wallahi. U ma sɔn ka furu kɛ, bari ni dɔ faral'i ka kaba, i ka cɛya ni 100 don, walahi 50 minɛ n'i la. Allah. N'i ye furu kɛ ko waliden dir'i ma, n'i ka cɛya ye 100, 50 bi bɔ a la. O bɛ bɔ a la. Ni denw sɔrɔla, n'i ka cɛya ye 50 ye, 20 bi bɔ a la. Ni mɔdenw sɔrɔla, n'i ka cɛya ye awa 20 20 30 ɲɔgɔn ye, o tuma na tan bɛ minɛ i la, o tuma 20 bi to i bolo. Donc i ka cɛya a bɛ tila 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 in cogo na denw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ k'a to to i foroko dama sigilen ye. Ɔ fɛn min b'i farinya ka tɛmɛ bɛɛ kan, o de ye hakili de ye. I bɛ ninnu lajɛ k'i miiri k'a fɔ ne ka cɛya de tilara ninnu cɛ. Donc e bi ko dɔn a bɛɛ. N'i kɛra hakilima ye kaban, o marali tɛ problème ye. Problème ye. A bɛ nin cogo in na. A b'o cogo la, Sidibe. Alisilamɛw, o tuma kafiriw de nana an balaka fɛ yen. A ko anw su dama dama, an tile dama dama, sunkalo kun 1000, anw ni cɛ in bɛ ɲɔgɔn na, an ma s'a la hali tile kelen, hali an ma sɔmi a la k'an bɛna s'a la. N'an karila ɲɔgɔn na, a bɛ fɛn siri an na, o ka jugu kunun ta ye. N'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi, a bɛ fɛn n'an kan, o ka jugu kunun ta ye. Aa, an nana ni fɛn min ban, i bɛ se ka fara an ka cɛ in na wa, walasa an ka s'a la wa? An bɛ fɛn dun ye, i ma sigi n'a ye. An balaka ko a ye nin bɛ su bɔ aw la wa? Aw ma nin fɔ ne ye dɛ. Ayiwa, alisilamɛw, jamana dɔnnibaw, masakɛ dɔ y'u fara ɲɔgɔn kan ko dɔnnibaw bɛɛ lajɛlen ka lajɛli kɛ. Dɔnnibaa bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, dɔnnibaa ba naani de kun don. A ko fɛn min bɛ yen, n'a fɛn fila, fɛn saba, n'a bɛ jɔ kan kelen na, u ka bɛn kan kelen ma o fɛn saba kan, u ka n'a yira ale masakɛ la min ti wuli. Dɔnnibaa ba naani bɛɛ y'i ka dali kɛ, min bɛ bɛlɛ dɔn, min bɛ kolo dɔn, min bɛ duga dɔn, min bɛ kɔlɔsi dɔn, min bɛ ngɔn fili, min bɛ filɛli kɛ ji la, jinɛtigi n'a wɔkulɔtigi, bɛɛ y'i ka lajɛli kɛ. A maa ba naani na, u nana bɛɛ ka na fɔ masakɛ ye. A ko masakɛ, anw bɛ na ka bi ɲɔgɔn bi ka ɲɔgɔn bi, dɔnnibaa gomaw, an y'olu bi ka bɔ yen, anw dɔw tora 400 ye. Mɛ masakɛ, anw bɛ na min kan, anw nana bɛn a kan ko kana da muso la. Tiɲɛ. Han. Masakɛ ko halisa a ye a lajɛ koyi. U y'u ka danniw kɛ ka dɔnniw kɛ, maa 400 ye ɲɔgɔn bin ka na tɔ to maa 40 ye. Olu nana, a ko masakɛ, anw mɛnna min kan, a ko kana da muso la. Masakɛ ko halisa a y'a ka daliw kɛ. U ye danni kɛ k'a kɛ k'a kɛ ka na o tɔ to nin jamaba in, k'o tɔ to maa 4 ye. O maa 4 nana gafe yira, a ko masakɛ, anw mɛnna min kan, kana da muso la. E, a ko aw bɛnna nin de kan, ko kana da muso la. A ko an ye 3 fara a kan, o ye jumɛn ye? A ko faama tɛ maa kelen teri ye. Tiɲɛ. O ye tiɲɛ. A kelen teri tɛ. Masakɛ tɛ maa kelen teri ye. A kelen teri tɛ. Ko e teri don cogo min na, i jugu fana teri don. O fana teri don. Tiɲɛ. A bɛ faamu. A bɛ faamu. O kɛra yɔrɔ min na, o kuma min fɔlen filɛ, k'i hakili to o kuma in na. Ni hakili tora. Malo bɛ jugu kan, nka a b'i nafa. I tɛ masakɛ si dɔn diɲɛ na ni muso m'a da bamananfini na. Walahi, o ye tiɲɛ. Ala y'o de fɔ ko a ko ne Ala, ne ye n ka nabi ɲumanw da k'a kɛ cɛw ye. Walahi, Ala b'a ka danni cogo dɔn, n'o tɛ Ala tun bɛ muso dɔ kɛ nabi ɲuman ye ka musow bonya masegin, nka kɛcogo t'a la. Tiɲɛ don. N'a y'a daminɛ misiri kɔnɔ, hala alimami don dɔ i bɛ taa n sɔrɔ senjɛgɛ la misiri kɔnɔ. Amadu. An bɛ segin kan. An bɛ senjɛgɛ kɛ, o t'a ɲa. An bɛ nɛniw tirer misiri kɔnɔ. Hakili na cogo. Hakili na cogo don. O t'a ɲa. An bɛ to a la, an b'an teriw invité misiri muradu kɔnɔ. Baara ma ban. Baara banna. An bɛ to o la sa, alimami yɛrɛ bɛ matila dɔ da ye, o teriw bɛna si a fɛ, wa baara banna. Ayi, min ni min man kan, i n'o man kan o. A ye seli cɛw kɔfɛ, Ala de y'o k'a ye musow. Aw de baraji ka bon o la ka tɛmɛ cɛw yɛrɛw kan. Walahi. Ala y'u bonya ma segin, a ye musoba dɔ kɛ ka musow bonya ma segin fo ka kuranɛ sura da tɔgɔ la, sɔratuli Mariyama. Walahi. Mariyama ibnu Imrana. Walahi, o don. O don wa? O don. Nabila mu awa Isa. Isa balimamuso. Wallahi. Zakariya balimamuso. Wallahi. N'a y'i ja Yahaya balimamuso. Wallahi. N'a y'i ja Zulkifli balimamuso. A ma ban. A banna. Urumayaw balimamuso. O don. Aa. O don. Nabi ɲuman bonda mɔgɔw don. Bonda mɔgɔw don. O tuma na, Ala ye nin bɛɛ kɛ ninnu ye. Ka a ba musow barika da ni Mariyama ye. Musow tɔ ye jumɛn ye bilen n'u ti tuubi ka taa Ala ma? Walahi, ka tubi. Musow tɔ ye jumɛn ye bilen n'olu tɛ Ala minɛ ka jɛn diɲɛ kɔ ka fara anw kan? Bari fanga b'olu de la koyi. Fanga b'o la. N'o tɛ, cɛ ninnu caman démissionné la o. Démissionné a mɛnna. A mɛnna. Taga furu bulon kɔnɔ dɛ. I bɛ bɔ denni la tuma min na, ka tigɛ n'o cɔri. Cɛ si tɛ se k'a jalatigɛ, u b'a fɔ k'an bɛ taa denbaw An ɲininka. ka denbaw ɲininka. O don. Ko in yɛlɛmana ka kɛ tan. A yɛlɛmana ka kɛ ten. Denba minnu bɛ taa ɲininka o, n'a fɔra u ka Ala ye, baara banna o. Olu mana bila yɔrɔ min, a bɛ kɛ ten. A bɛ kɛ o cogo la. Denni kelen furu fɛ 80 000. Walahi, o don. I denmuso ka jala talen k'o di jugu ma. Wa o bɛ d'o ma. O denba dɔw b'a lajɛ dɔrɔn, ni denni furula sisan, denni ba bɛ bonya dɔ sɔrɔ. O b'o sɔrɔ. A b'i wuli k'i jɔ, a komi jala bɛ ne kunna, a ne tɛ se sisan, a y'a poussé dɔɔni, maa bɛna nin ju maa ka taa kungo gan ka pari cɛ gan ka ŋanamu ŋanamu cɛ. A bɛ fɔ tan. A bɛ fɔ tan. O b'a sɔrɔ kamalennin pɛrɛnbɛ. Walahi. O ye parandiya kɛ ka parandiya ni sonyali ni bugɔli bɛɛ kɛ ka 50 000 sɔrɔ k'o mara. K'o mara. Nka u b'a fɛ k'a bɔ a dabolo kan. Walahi, u b'a bɔ a kan dɛ. U b'a bloqué. U bɛ co la. Den kelen bɛna bɔnbɔnden in kɔ la. Tiɲɛ. Nka halisa a b'a fa du kɔnɔ. U b'a fɔ. Nka min y'a bloqué, denbajala b'a kun na fufuli la walitaw yɔrɔ la. Walitaw yɔrɔ la. A y'a hakili sigi dɛ silamɛw. N'aw ko k'aw bɛ ala kira ladege, ala kira muso ma min kɛ, anw balaka minnu bɛ diinɛ la, anw man kan k'o kɛ. Mais n'i ye an ka ajaw yɛrɛ ye, i bɛ jijigi bɛɛ tigɛ ala kira Muhamadu ko la. Badi mun kama n'a fɔra k'olu ye ala kira furumusow ladegebaw ye, i jigi bɛ kari. I jigi bɛ kari. Wallahi Sidibe. Ɛ silamɛya ni kungo kungo tɔ sigilen. Ah, ka gɛlɛn dɛ. Han? Ka gɛlɛn. Ala ko yahisibu anna malahu akilada kalla la yunbazana fil hutumati wa ma adraka. Tiɲɛ. O don. Nafolo maralabaw tɛ yan, i ka nafolo, ala ko i bɛ min na o tɛ dɛ. N'i m'a don ni tasuma cɛ, mɛlɛkɛw b'i keri tasuma kɔnɔ. Sɔgɔ sɔgɔ. Mais sinji ɲɛji bi bɔ, balimakɛ jigi bɛ tigɛ k'a sɔrɔ nafolo bɛɛ b'a bolo, mais a b'a fɔ ko kɔɲɔ b'ale bolo kalo kura. E bɛna kalo kura sɔrɔ de? O t'o sɔrɔ, o t'o dɔn. E bɛ sa yan'o cɛ, i b'o dɔn de. O t'o dɔn. Alisilamɛw, a y'a janto nin yɔrɔ in na. Man janto la. Nin ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ka gɛlɛn. Baara in bɛ tiɲɛna yan de. O tuma na, kamalennin ni denni, olu kɛlen ka den wolo ka ban, u bɛ sɔrɔ ka a denba in sago mana se tuma min na, a bɛ sɔrɔ ka cɛnin wele ka n'a sigi. Wallahi. Aa, i ti na an k'a ka dɔ ye, musakaba t'a la bilen. Tiɲɛ. Cɛnin mana na, Awɔ. e kɛlen ka sotarama boli walima ka takisi boli walima k'i maɲuman ko ɛrɛmɔrɔku la ka wari mara duuru duuru, dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ, k'e bɛ nin ka dennin furu min man di dennin yɛrɛ ye, denba ninnu b'o kɛ. U bɛ taa cɛnin wele ka sigi. Aa, komi faw ye furufɛn fɔ ka ban, ko 80,000. Awɔ. Ɔ, furusiri don, malo bɔrɔ saba, o nasɔngɔ 30,000. Ɔ, n'o bɔra a la, yarɔ 100,000 ma tɛmɛ sa. 100,000. O tuma u bɛ sɔrɔ k'u bolo kolo. Ɔ, n'o kɛra, a tɔ fɛnmisɛnnin ninnu, numu wari, balima wari, zon wari, surɔ wari, maa si t'a hakɛ. Tiɲɛ. Fɛn dɔgɔ bɛ fɔ a la lahara, hali ni minnu tɛ ɲɔgɔn I ye. ni mun tɛ ɲɔgɔn ye. O tuma o bɛɛ bɛ da kamalennin kun, o bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan 150,000. Wallahi. E kun wari bɛɛ 20,000. 50,000. Ni kamalennin bɔra yen se, a bɛ kɛ komi i ye sogonin bɔ marifa la k'a jeni yiriba ju la. Diɲɛ kɔnɔ a ti na bilen. Tiɲɛ. U bɛ sɔrɔ ka wuli sisan, ɛɛ nana kalamɔgɔ n den lajɛ, ni denw bɛ n bolo, a ti tɛ ka furu sɔrɔ. Ne yɛrɛ ani m'a bɔ a la, n tɛna muso de y'a ɲɛɲini, sinamuso jumɛn? Ala m'a fɔ aw ye ko a ko halaki ni bɔnɛ ni taci bɛ maa ye, maa min ye furu wari gɛlɛya a furuɲɔgɔnw kan wa? Ala y'o fɔ. Ala m'o fɔ wa? Suratu Nisayi kɔnɔ, furu wari gɛlɛyabaw, aw de tɛ denw galabagaw ye wa? O de y'a galaba ye. Aw de t'a to denw tɛ furu wa? Wallahi. Bana bɛ yan. A bɛ yen. Mais e ye alimami jumɛn jɔlen ye ka nin fɔ minibari sanfɛ? A tɛ yen. Ɛ, olu mago b'u ka furusiri wari 2000 in de la o. Wallahi, olu mago b'o la. Furusiri wari tun ye joli ye an kɔrɔ sisan? Furusiri An kɔrɔ sisan 500 kun tɛ yan? Awɔ. A ma kɛ jama ye bi? A kɛra jama ye. N y'a mɛn faransi ka dɔw ka furusiri Mali kɔnɔ yan ko 50,000 misiri kɔnɔ. Fanijɛni dɔw b'o da la, olu ɲɛ han, an bɛ taa yɔrɔ min na, i fadenw ka yɔrɔ dɔ la, i tɛ 50,000 d'u ma. E ka nin filɛ, ala kira Muhamadu mandenw de ye nin ye. Allahu akbar. O tuma na, o denbajalatigi ninnu, olu de bɛ yen sa. Ala kira ye fɛn minnu kɔ a ka jinɛ la. Wallahi. ولا باس وسكريات والزنا وتلازوز بكلمها والنظر الى الجنابيات ويا حرام عليه والسمعة ورؤياه. Sidibe. Wala wala wala. Ẹ u bɛ mun kɛ waso? Waso don. Gungun mali. Awɔ. Micro bɛ dɔ bolo, o muso ninnu dɔ, a b'a bolo yen nɔ, wari bi don tɛgɛ yen nɔ, a b'a minɛ. Aw b'a minɛ. Tɛgɛ in bi fangaw kelen ka haramu. A ko ma a tɛ bin. Tɛgɛ jɔ bɛ, i b'a fɔ ko e ma b'ale wari E ma don. N'a donna dɔrɔn, a y'a minɛ. A tɛ bila. Mais karamɔgɔkɛ, e y'a ye u bɛ joli bila misiri kɔnɔ? Wulibali. N'i ye 100 sɔrɔ, ka bon dɛ. Mais alimamiw t'u sen na. U b'u sen na. Mais u bɛ t'u ka wari bɔ k'a di minnu ma nin de ye, Wallahi. Olu k'u dɛsɛlen lɛni la, olu kɛlen ka bulɔki kala ka kɛ seri. Regardez mon dos, ko seri n bɔ filɛ. A filɛ. Disi ko bolofangola olu kan gari u bɛ kule u b'u ka wari de bɔ k'a bɛɛ di u ma miliyɔn 100 miliyɔn 300. Wallahi. A bɛɛ bɛ mobili kura kɔnɔ, mɛ alimamiw t'u sen na nin ya. U b'u sen na. K'o ye kira mandenw ye, k'o ye anw ka sini ajaw ye. Wallahi. Ajaw bɛ min? Ajaw. O ye ta la. Tiɲɛ. A ma ban. A banna pewu. Ne y'a fɔ a ye n ko anw ka jamana hɔrɔn jamana don dɛ. Hɔrɔn don. Nka k'a f'i ye ka d'a kan, hɔrɔn ŋara o de ka ca yan bɛɛ ye. I bɛ hɔrɔn, aa ayiwa, hɔrɔn ŋara. An ŋaralama. Hɔrɔn ŋara, n'i t'o dɔn, fɔlen de ɲɛna. Subhanallah. K'i ta minɛ i la ɛ, mɛ ɲamakala ko dɔgɔya tɛ ɲɛna. A dɔgɔyara. Ɛ, hɔrɔn ŋaraw bɛ min sɔrɔ, ɲamakala b'o sɔrɔ bi. O t'o sɔrɔ. Taa i ci la. Sidibe. Ɲamakala bɛ ka taa dɔ deli, i bɛ ka min deli, i ka fisa o ye. Tiɲɛ. Bari i b'o ni hɔrɔnya yɛrɛ cɛ. Wallahi. O de la hɔrɔn ŋara de ka ca. O ye tiɲɛ. Wa a banna koyi. Ee, a banna. N ko jatigi tɛ sɔrɔ bilen i la ɲamakala, i tɛ jatigi ɲuman sɔrɔ tuguni. Ayi, o tɛ yen. Hɔrɔn kɛlen ŋana ye. Hɔrɔn kɛlen ŋara ye. O tɛ sɔrɔ bilen. E da bɛ se min na, a yɛrɛ b'o fɔ. O bɛ se. N'a ma se a fɔ ko la, a b'a ta kɛ kɛlɛ ye. Tiɲɛ. Wa suma yɛrɛ lamɛn. Kɔɲɔ min b'an bolo, i b'a dɔn wa? Ne sinamuso bɛ taa, o terimuso bɛ taa, o dɔgɔmuso bɛ taa, o balimamuso bɛ taa, o terimuso bɛ taa, o kɔrɔmuso bɛ taa, o banijɛni bɛ taa. I bɛ se ka nin bɛɛ kɛlɛ kɛ wa? Ayi. Tɛ se. Jelimuso, i bɛ fɛn nana n'an sera so, n ka li min bɛ yen, n ka likɔrɔ dɔ bɛ yen, o jɔn bɛ yen, alimɔri jɔn bɛ yen, n b'o d'i ma. Ɔ ma, jelimuso bɛɛ t'i jɔ a la jama cɛ ma. I fa dɔ ya, i ba dɔ ya, i fa ye sama minɛ ka dajɛ minɛ yan, ka sogoba minɛ, ka minɛnw minɛ, ka jinɛw minɛ yan, o b'a sɔrɔ hali a fa ma wɔkulɔ minɛ. Sidibe. Allah. Wala. Tiɲɛ. Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam, aw ka baara o baara, silamɛw, n'aw ye yɛrɛ yira k'a la ka ban, hali n'a y'a to yen, Ala mago foyi t'a la. Tiɲɛ. Baara bɛ taa min? Tɛ taa yɔrɔ si. Ɔ wa, n'i ye nin fɔ, i b'i sɛmɛ Ala de la sa. A b'i sɛmɛ Ala la. E m'a ɲɛ yan wa? Awɔ. U ka haramu bɛ don ne kan. Ayi. Jamana kɔnɔ. A tɛ yen. Ne hɔrɔnlama, n ka hɔrɔnyalen sigilen filɛ. Wallahi. N'i y'a sɔrɔ ko ne bɛ financer ka bɔ yɔrɔ dɔ la bi, bureau dɔ kɔnɔ, wali directeur ba dɔ fɛ, hɛ, ne bɛ kuma de, o t'a sɔrɔ i ne tigɛ mɛ. A tigɛ mɛ o. A mɛnna. E kɛlen k'u ta dɔn, e bɛ kuma de. Nka Ala b'a dɔn ne bɛna kuma u ka haramu ani kuma la, u bɛ ɲinɛ ne kɔ. Wuli. Wulibali don. O don. Jamana min t'a den ɲuman fɛ, O t'o fɛ. k'i ka hɛrɛ dogo, k'i ka ɲuman dogo, k'i ka juguman bange. O don. A tɛ kɛ ten dɛ. Ne ko ni anw bɔra ni nin ye min ye, kuma dɔw ne bɛ n yɛrɛ ɲininka fa yiri seli kuma, n ko ne ko Mali tɛ di yan. Mɛ o manden tɛ kelen de don dɛ. A bɛ fɔ Ala de ma kulla yawmin huwa afisani, nka Mali fana bɛ yan, kulla yawmin Mali fana bɛ ko kura kɛ. Ko kura kɛ. Don o don Mali bɛ ko kura kɛ. Mali bɛ ko kura kɛ. Walahi, Tiɲɛ. u bɛ yɛlɛma yɛlɛma la de, i b'a fɔ Ala yɛrɛ bɛ kow yɛlɛma cogo min. O tuma anw bɛ taa min? Aa. Ɲininkali gɛlɛn. Ɲininkali gɛlɛn. Hali i baden ka i baden, Wallahi. i ni baden dɔgɔkɛ du kɔnɔ, wali i baden kɔrɔkɛ, Tiɲɛ. Ala k'e gɛrɛsɛgɛ sisan, e ka moto kelen sɔrɔ, mɛ n kali Ala la, fɔ n'i y'i ɲɛ ci a ka balimaya kama, n'o tɛ tile 2 tile 3 bɛɛ kɛ, a b'a ɲɛ A kun. b'a ɲɛ kun la. Dɔ bɛna foli kɛ, e yɛrɛ terikɛ dɔ bɛna foli kɛ, salamu aleykum, karisa dun, a b'a kun birilen jɔ, ala t'a kun kɔrɔta, hɔn, e y'a bɔ yan. Tiɲɛ. Hasidi de. Wallahi. Moto sɔrɔlen. A moto ni ko in don. O don. Parce que i ye kura sɔrɔ. Ɔ, dɔ b'a fɔ a ma, ɛ, i dɔgɔkɛ don, aa, a ka moto in ka ɲi sisan dɛ, a b'a fɔ i ye nin tɛ moto ɲuman ye sa, hali sɔgɔma nin ma wuli, hali sɔgɔma nin b'a bolo. Allah. Kamani. Sidibe. E Kɔngo. A wala wala. Aa cɛ, n ka cɛ, a ka mobili in ka ɲi. Mobili jumɛn? I dɔgɔkɛ ka mobili. Aa, nin ye katigɛtigiw da ye dɛ. Ee, nin ye coréen marque, nin ye chinois marque. Diɲɛ kɔnɔ o tɛ k'ale sago ye wayi, parce que a tun b'a k'a sɔrɔ. Wallahi. O y'a ka ŋaniya. Yarɔ, a filɛ, balimaya bɛ min? Tɛmɛna. Tɛ yen. Sinjiya bɛ min? Tɛ yen. A barodaw la yɛrɛ, a bɛ taa sigi: "Ne dɔgɔkɛ, ne ye fɛn bɛɛ kɛ ninnu ye yan, ne de ye nin nɛmɛ nin ka taa Paris. Nka i m'a ye wa, nin bɛ mun na mobili san kɔ? Hali sisan i ma mobili kura a bolo. Mais ne ka so banbali tɛ yan, mais e ka so banbali bɛ yen." O tuma ale fana bɛ halaki wa? Ale de bɔra jamana dɔ la, maa ti taama i sen na yen. Walahi. Bon, maliyɛn kɛra ten de. Kɛra nin cogo la. Anw ka maa kana da ɲini a tɛ fa fɛ dɛ. An ka jamana in bɛ da tɛ yan dɛ. I b'u kɛrɛ lajɛ. U kɛrɛ. Sidibe. Bilahi, a bɛ kuma la ni e tilalen don, i bɛ kuma la i da la, nka a da tɛ yen dɛ, a da b'a kɛrɛ la. Da b'a kɛrɛ rɔ. Bari n'a ko a bɛ kuma, a bɛ e sigilen b'a ye, kumaw bɛɛ bɛ poyi e kɛrɛ rɔ. E b'a fɔ ko kuma na o, ne ni nin ye min fɔ, o tɛ nin ye dɛ. O tɛ. Kumaw bɛ bɔ i kɛrɛ rɔ, bari ale da b'a kɛrɛ Da rɔ. b'a kɛrɛ rɔ. Ala k'an kisi u tɔɔrɔ. Amin. Ala k'an kisi u tɔɔrɔ. Amin. Kuma dɔnbaa dɔ don. Awɔ. Ko ale taara lahara, ko ale y'a sɔrɔ ko daga belebeleba saba sigi bɛ lahara ka fan bɛ adamadenw na kɛtɛkɛtɛ. Daga kelen bɛ yen. Awɔ. K'a y'a sɔrɔ mɛlɛkɛw digi bɛ o datugula kan. Ko ale ye ɲininkali kɛ ko jɔnw bɛ nin kɔnɔ? Ko mɛlɛkɛw ko ko nin y'a kɔnɔ, ko amɛrikɛnw b'a kɔnɔ. Ko Amérique b'a kɔnɔ. Ko n'an m'a datugu digi sisan, Awɔ. o y'a sɔrɔ a tasuma wulilen don sa. Awɔ. Ko n'an m'a datugu digi, ee, k'u b'an gɛn ka bɔ dɛ. Han? O ye Amérique ye. O y'a sɔrɔ daga wɛrɛ bɛ yen, o b'o fan bɛɛ bilenmaninw na k'o kɛtɛ kɛtɛ, datugu b'o da la fo mɛlɛkɛw bɛ taa aranfɔri ɲini ka na, u bɛ ɲini k'u kɛɲɛ ka bɔ. Ko jɔn bɛ yen kɔnɔ? Ko siniwaw. Ko ale y'i kɛrɛ filɛ k'a ye dagaba dɔ falen ye finmanw na kɛtɛ kɛtɛ, datugu t'o la. Datugu t'o la. Datugu t'o la. K'ale ko k'o kuma ko ninnu don. Ko mɛlɛkɛw ko ko ninnu a kɔrɔ ee, ko maliyɛnw b'a kɔnɔ. E k'o ti datugu wa? E ayi, k'o dɔ tɛ sɔn dɔ ka bɔ dɛ. Allah. Allah k'i kɛ fɛn ye jamana in kɔnɔ fɔ ni Ala y'i k'a ye, n'o tɛ bilahi i t'i k'a ye wa n t'i k'a ye. Sidibe. I tɛ k'a ye wa n tɛ k'a ye. Tɛ k'a ye dɛ. K'u bɛ ɲɔgɔn sama jigin tasuma in na, i tɛ bɔ, an bɛɛ b'a kɔnɔ Bɛɛ yan. b'a kɔnɔ yan. E ka bɔ. I b'i to yen ne kɔnɔ yan. Han fazuku wa zaba ye fala in n'a zida ko i la. Tiɲɛ. A ye tasuma nɛgɛ nɛgɛ, an tɛ an jigiya foyi ye koyi fo tasuma, fo lazaba. An b'a kɔnɔ yan, an si ti bɔ, maa tɛ bɔ dɛ. O kuma n'a fɛ sisan, o de ye an b'o de kɔnɔ. Ala Mun de k'an bɔ. Amin. N'o tɛ i sinji kɛlen fɛn ye, o ka kan k'i i mono suma de. Walahi. K'a fɔ i ka kan k'a fɔ de: Ala i ni ce, anw baden bɛɛ ma se ka kɛ fantan ye, Ala i ni ce o la. Ala ni ce. Mɛ ka e baden kɛra fɛn ye, o ka e sunɔgɔ jugu don, o tuma hali i ka dulɔ min. Walahi. Kɔlɔsi min b'i bolo, fu don. Fudo. Fudo. Kuma bɛ yan dɛ. Kuma bɛ yen. O tuma na ko ɲɛ in bɛ nin cogo in na. Tiɲɛ. Samori bolo gasi. Naam. O tuma na ani kafiriw tora kɛlɛ la nin cogo la. N'u ye kɛlɛ kɛ, Naam. ni wulada sera, suntigɛ mana se, ɲɔgɔmɛ dagɛgɛlɛ kolo ɲi bɔdaw ji bi suuru, i b'a fɔ orobinɛ. Walahi. A b'i min k'i fa. Naam. N'o banna tuma min na, selijiw minɛnen kɔ, sogobu bɛ nugu ɲɔgɔmɛ dagɛgɛlɛ kolo la, a b'o fana dun k'i fa. A tor'o la tuma min na, ni kafiriw sera a muso ma, muso in fana ye kafiriw layidu d'u ma ko n b'a d'a ma, a ye juru ɲini ka di yan. Ayiwa. Samuni sɛgɛlenba, a nana da. Naam. A dalen tora, muso nana juru kɛ k'a siri a sen na, k'a fɔsɔ, k'a bolo fila bɛɛ fɔsɔ, a dalen sunɔgɔtɔ ka bɔ ka kafiriw kɔri ko a ye na, ko n y'a k'a sago ye. Ne ye kuma in de fɔ a ye, n ko kuma in de ye nin ye. A bɛ yen. Muso dɔ wele dɔrɔn, i n'a ka di ja bɛɛ. Walahi. A wele k'a lasigi, k'a fɔ a ye: ne ah, vraiment, ne Kaja, n bɛna dɔ fara i kan. A b'a fɔ e ka dɔ fara ne kan, ah, o tɛ baasi ye, kelenya nana min na, o ye Ala kelen ye. N'an y'an an farala ɲɔgɔn kan, ɔ ni Ala sɔnna, n'an ye ɲɔgɔn da kun, sigi bɛ jɔ. A ma s'a kɔnɔ. Sidibe. Hali a tun t'a mɛn ko I ka n'a fɔ a ye kɛja n fa n'i ba sara su in na, o tun ka nɔgɔ a ma kuma in ye. N'a wulila ka b'o la, ɛ baara in fɔra cɛw min n'o da k'o d'i ma k'o fara a kan yanni an ka tɛmɛ. Don dɔ Ala ka maa ɲuman dɔ ko a sigi bɛ waliju dɔ don, a ye fali 5 doni ne ye bɔrɔbaw la, Ibilisa dan bɛ fali kɔfɛ ta nɔfɛ. A cɛ ka jugu, a dawolo bɛɛ komi jɛtura dawolo, kunsiden 7 b'a la, a kelen kelen bɛɛ bi kɔlɔn kibirikun na. A bɛ ka n'a ɲɛ kelen cilen don, fɛn cɛjugu dan, a ti ko, a nɔgɔlen kasa goman. Aa waliju in ko Ibilisa i bi taa mɛ, a ko ne a ko a ko n bɛ taa n ka doniw feere. K'i bɛ t'o feere jɔn ma? A ko n bɛ t'u feere Ala kira mɔdenw ma. Maa ɲuman in ko a ko nin saba bɛ anw ka dinɛ ye, a k'u b'a sara. A ko fali ɲɛfɛ ta yen nɔ, a k'o doni bɛ min na hɔ, a k'o doni bɛ min na hɔ, a ko maa tɔɲɔ. K'i bɛ t'o feere jɔn ma? A ko n bɛ t'o feere masakɛ tɔɲɔlikɛlaw ma. Ayi a banna o. Jɔn ka dugukolo hɛkitari 100 minɛ n'a fa du la, k'a minɛ k'a kɔni kogo la, kolo kan, n'i y'a kɛ wa i bɛ taa kaso la, i b'i da de la. Masakɛ setigi ka mɔgɔw fa du yɔrɔ minɛ u la k'a du kolo kan, ka mɔgɔw fa du minɛ ko wari b'i fɛ, ko relation b'i la, nka Ala bɛ yen dɛ. Masakɛw a y'a janto nin yɔrɔ in na, Ala de y'aw da ka se d'a ma, minnu b'a d'u ma n'o ye fantanw ye, a ye hinɛ olu la. Foyi tɛ se fanga la fo hakɛ, wa foyi tɛ se nafolotigiya la fo hakɛ. Fantan kasilen ɲɛji o ka jugu bamu ye. N'Ala y'i kɛ masakɛ ye, fantanw ni yɔrɔ d'u ma, maa minnu b'i ni dugumɔla cɛ, u ka hɛrɛ d'u ma. Setigiw ani masakɛw, an filɛ seli ɲɛkɔrɔ, dɔw bɛ baara la, se foyi t'u ye f'u ka sarani, n'olu ka sara ma se ka d'u ma, u balimaw bɛɛ sigilen bɛ ka ɲɛ jɔ u la. Aa ko b'i bolo Ala fɛ sini dɛ. Denmisɛnninw ka finiw ma sa, denmisɛnninw ka samaraw ma sa, malobɔrɔ kelen ma sɔrɔ ka bila so kɔnɔ, sara bɛɛ talen don ɲɛmɔgɔ fɛ k'a dun, ko sara ma kɛ fɔlɔ, bari kuma da tɛ se ɲininkali yɔrɔ la. Aa koba b'aw bolo dɛ, a y'a janto nin yɔrɔ in na. A ko Ibilisa, a ko fali filanan in nɔ, a ko o donni bɛ yɛrɛ bonya la. A ko i bɛ t'o feere jɔn ma? A ko masakɛ dɔw kankɔrɔ sigi yɛrɛ bonyalaw. Taga u nɔfɛ bani k'i mago bɛ masakɛ la. I bɛ taa yɛrɛ bonya sɔrɔ o la, ni masakɛ bɛ ten, maa tɛ taa yen. A ko fali sabanan in nɔ Ibilisa, a ko sabanan in a ko o donni bɛ janfa ni namara la. K'i bɛ taa feere jɔn ma? Ko n bɛ t'o feere feere jugu kɛbaaw ma, commerçant namaratɔ tɔrɔnbɛriw, ko n bɛ t'o feere u ma. K'i sinji ka nafolo détourné k'o fara i ta kan, ko sugu ma diya. I ye butigi dayɛlɛ k'a bila o la, mɛ don o don sugu ma diya. I y'i to faragwɛ la ka kɔntinɛri joli bila ka na di dɔgɔninw ma, u y'a bɛɛ kɛ tan. Ko sugu ma diya, ko a ti sa, ko a fɛn tɛ sɛgɛ la. E dun t'a tɔ sɔrɔ magasin kɔnɔ. Ala ko n bɛ taa, a ko ten, Ibilisa ko n bɛ taa fali in feere olu ma. A ko fali naaninan in dun, a k'o le wa ha, a k'o donni bɛ min na ha, a ko hasiriya ni ɲɛngoya. K'i bɛ t'o feere jɔn ma? A ko n bɛ t'o feere a ka jalabugutigiw ma ani kɔlɔsitigiw. Olu minnu ti bɔ misiri kɔnɔ, k'olu b'o san. Ala ka hinɛ u la. Ala ka hinɛ an na Mali. E ka anw ka silamɛya filɛ, anw ka silamɛya tɔ ma kɛ bɛɛ da ka kuma ye. N kalanna n'i ye, n ye dɔgɔtɔrɔ ye, ne de bɛ nin na, kira de bangera n sen kɔrɔ, ne de ye nin ye, ne de ye Abubakari ye. A dama ma ko ya. Ɔ a dɔgɔtɔrɔw n'aw kalanlenw ma se k'a ɲɛnabɔ, wa a ka kalandenw filɛ, anw b'a bila. A den islami nasiha, silamɛya diinɛ ye kɔnɔjɛlenya de ye. Ala kira ka kuranɛ Matigi ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ala kira ka kuranɛ ko atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Sidibe. A ma ban. N'i y'anw ka silamɛya yɛrɛ yɛrɛ lajɛ, tuma dɔw anw ka jamana in yan, i ka yɛlɛma ka kɛ kafiri bolisɔnna hɔrɔn ye, min tɛ jɛnɛya kɛ, min tɛ sonyali kɛ, min tɛ namara kɛ, i ka yɛlɛma ka kɛ kɔmadarufɔla ye, walahi o ka nɔgɔn i ma anw ka diinɛ tuma dɔw anw ka diinɛ in ko dɔw ye. Wallahi. Mais cɛ bɛ min? Cɛ tɛ yen. E ye sonyali bolo tigɛ la i bolo. A tɛ tigɛ. Misiri kɔnɔ maa selila bɔlen ka mɔgɔw ka moto bɛɛ la k'o so yan. Wallahi. Baara ma ban. Baara banna pewu. Ɔ, u dun ko seli in ye silamɛya ye dɛ. Aa, a mana kɛ silamɛya min ye. Seli in don. Ɔ, mais alimami, n'i ko seli ye silamɛya ye, ni kamalennin nana sisan ka alimami muso minɛ a la, n'a nana se aw ma misiri kɔnɔ, a ye kuma cɛnni fɛ, a fara n ka muso la, aw k'a fɔ alimami, alimami, i b'i dusu suma, an bɛna kuma a fɛ dɔɔni dɔɔni komi denmisɛnnin don, o tuma na dɔɔni dɔɔni jogo in bɛ bɔ a la. Walahi alimami fana tɛ sa la, n'o tɛ a b'a k'a A kan. b'a ka kan. Non, seli t'o ɲɛnabɔ ye. Seli t'o ɲɛnabɔ. Seli b'o ɲɛnabɔ. Donc i b'a dɔn fɛn min kojugu de don jamana kɔnɔ. N'an wolowolola jamana in kɔnɔ, i b'a lajɛ hakɛ dun hakɛ dun hakɛ dun de bɛ koko kari k'a jigin. Jamana koko bɛ kari hakɛ dun. Ka fantan ɲinyɔrɔ dun, ka setan ɲinyɔrɔ dun, hakɛ dun o de bɛ jamana koko kari. Wallahi o b'a kari. Hakɛ dun. Ala ka jamana in kisi. Amin. Ala k'an dan. Amin. A ko fali duurunan anw karamɔgɔw k'o feerela ma, a ye nin lamɛnna karamɔgɔw. O de kama Jaabiru ye sugo dɔ kɛ, a nana sugo in lakali Seyidina Ali ye, karamallahu waji. Seyidina Ali, ale de tun ye Alakira dɔgɔkɛ ye. Tuma dɔw la Alakira tun b'a fɔ ko ma ka bulondala ko k'o ye Seyidina Ali ye. O ye Seyidina Ali ye. Jaabiru nana, a ko Seyidina Ali, n ye sugo dɔ kɛ, n nana f'i ye. A ko Seyidina Ali, ne sugora o, n ye boliw sigilen misiri muradu kɔrɔ, ni boli ninnu bɛ kuma fɔ tasuma bɛ fiyɛ ka b'u da kɔnɔ. Subhanallah. Ali ko i sugora in na wa? Jaabiru ko n sugora in na Ali. A ko Ali, n sugora kun, n ye kɔ dɔ ye, a kɔ bɔgɔ jara fo k'a pɛrɛn-pɛrɛn, binkɛnɛ falen bɛ ka kɔ kanko bɛɛ lamini, f'i bɛ ɲɛbɔ a bɛ nugulen fɛ, mais kɔ yɛrɛ bɔgɔ cɛmancɛ a pɛrɛn bɛ fo funtɛniw ni saw bɛ don a kɔnɔ. Allah. Ali ko i sugora in na wa? A ko Ali, n ye sugo wɛrɛ kɛ, n y'a ye tapiw gulo gulo gulolen don, a tapi bunzanw maaw gulo gulo bɛ bunzanw na, nka maa kelen sigilen tɛ tapi in kelen kan. Ali ko i sugora o la? A ko Ali, ne sugora, kɔnɔnin fila b'a ɲɛ kan, u bugulen don u ɲɛ kan, jamakulu k'u b'u minɛ dɔrɔn, u wulila ka taa, u ma segin bilen. Ali ko i y'o ye wa? A ko n y'o ye. A ko Ali, n sugora, n y'a ye banabaatɔw bɛ taa nɔgɔya da kɛnɛbaatɔw ye. A ko Ali, n sugora, n y'a ye misi kulolenw olu bɛ taa misi pasalenw si min diɲɛ don o don ka taa. A ko n ye nin ye. Allahu akbar. Sidibe. A wala wala. Ali ko Jaabiru, a k'i sugora in na wa? A ko a ma, i sugora, i ye boliw ye, u bɛ ka kuma misiri muradu kɔnɔ fo tasuma bi bɔ o da fɛ. A ko n ka diɲɛlaba alimami don, karamɔgɔ don, u bɛ to diinɛ ɲɛfɔ la, u bɛ min fɔ a bɛ maa se tasuma ma, wa a tɛ se Ala ma. Subhanallah. O de ye boli ye sisan, boli min jɔ bɛ misiri muradu kɔrɔ n'u b'a fɔ jo. Kolo ye. Kɛla alimami ye. Ɔ, yɛlɛ internet kan, i kanw ka diinɛ wajibiw lamɛn. Awɔ. Silamɛ kɛ k'i jɔ min t'a fɔ para, ni sɔnna o n'i ma sɔn m'a fɔ, o ma e tɛ silamɛ ya. Aa, a ka gɛlɛn. Ala kiraba mando ye mɔgɔ ye de, ni sen nara sen na, a ka kan k'a fosi ka A bɔ. b'a fosi ka bɔ yen. O y'o ye. Sidibe. Anw tɛ kafiri jahadu, anw tɛ selibali jahadu, fo aw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn jaabi. O tɛ silamɛya ye O tɛ dɛ, silamɛya ye. Asiriya de faral'o kan. Wallahi. Tiɲɛ. Wa kuma banna koyi. A banna pewu. A ko a ma ye su wɛrɛ i ye tapi minnu ye ni maaw gulon b'a la a bunsanw na, a ko o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi. Diɲɛ laban na, ko diinɛ tɔnko de bɛna kɛ, bɛɛ gulon bɛ dɔ la. Ɛ, fɛn min sɔrɔ t'a la wa, a ye wari min sɔrɔ da in na, u bɛ sukaro di maaw ma, u bɛ malo d'i ma, i b'i ta in fili ka boli ka taa i denw sen na. Amadu. A ye to a ta in. Tiɲɛ. A bɛ min na, Ala dɔn kun kelen, a ye to a la. An bɛ to a la. A y'a jija ka Ala tɛnɛ de fɛgɛ. Ala ko wa qarna fi buyutikunna wala tabarajina tabarruja illa jahiliyati wa ula. Musow, a ye sabati so kɔnɔ. Tiɲɛ. A banna. Pewu. Wa i ka taa u ka sugu la, seko muso sigilen bɛ jaba feere la sugu la. Awɔ. A ka fini bɛɛ wɔlɔki bɛɛ bila kɛrɛfɛ k'a sigi a lankolon. Tiɲɛ. Wari nɔfɛ. Wari nɔfɛ. Seko muso. Seko muso. Mɔgɔdama muso. Awɔ, muso. Kalifa muso. Olu bɛ misiri kɔnɔ. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sallallahu alayhi O wa de ye silamɛ ye. sallam. O de ye silamɛ ye. Tiɲɛ. A ma ban. Pewu. Ala kira denmuso den yera sugu la a lankolon. Ayi. Ma ye. N bɛna a tɔ f'i ye. Ala kira ba ka kuranɛ ko, a ko ya ayuha nabi, ya ne ka nabi ɲuman, kulli, a f'u ye, li ziwajika, a fɔ i furumuso ninnu ye, wa banatika, a fɔ i denmuso ninnu ye, wa nisayili muminina, a fɔ silamɛw musow ye ani u denw ye, k'a ka mun f'u ye? Bari wa, dɔnkɛyɔrɔ t'a wa, pari wa, kɔɲɔ wa, sangawuli wa, a ko a ka mun f'u ye? A ko alayhinna yudnina min jalbibihinna. Sidibe. Pewu. Ayi, baara banna yan o, nin b'u degun dɛ. N b'o degun. E kɛlen k'a fɔ ko silamɛmuso, Awɔ. silamɛmuso ka sigi so kɔnɔ. Ee, baara don. Muso mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye nasaminɛ don u nɔngɔn na ka bɔ tan, a nasa dɔw bɛ k'a laban fɔ tayɛrikɛ ka tabali jukɔrɔ. Wallahi. Tiɲɛ. O ta laban ye. Seli ɲɛkɔrɔla in tɛ yan. Awɔ. I kɛlen k'i maɲuman ko k'i ka wari bɔ k'a don fini dɔ k'a di nin muso in ma, a b'o ta ka taa di tayɛri ma k'a bila tabali ka po tayɛrikɛ n nana n ka fini kala, i ka n kɔ bɔ, i ka nisi bɔ, i ka n kɛrɛ da bɛɛ bɔ, i k'a kala k'a kɔ ci, woro bɛɛ ka bila kɛnɛ la. Tiɲɛ. Subhanallah. E fantanni muso ɲumantigi, se tɛ ye. Tɛ ye dɛ. E kɛlen k'o dilan, o kɛ ka fini kɔ ci k'a kɔ n'a disi bila kɛnɛ la, ko bolofanbɔla, e kelen bolo bi fa o. I bolo kelen tɛ fa la. Ni Ala kira ye fɛn o fɛn fɔ, a ka d'anw. Dirisa den fana bɛ kɛrɛfɛ. Ni a taara kɔɲɔyɔrɔw la, ni Burulayi dɛsɛra a la, Seyidu ka dɛsɛ a la, ani Burulayi jaabi sa, i se t'o rɔ, hali n'a kɛra mɛlɛkɛ ye, dɔ bɛ taa n'a Dɔ ye. bɛ taa n'a ye. O de kama Ala kira ba ma fɛn si fɔ n'a tɛ nafa dɔ fɛ o ma. Wallahi. A ye musow sabati so kɔnɔ, mais a fɔra mɔgɔ ye de, musow sabati so kɔnɔ, a fɔra silamɛ de A ye. fɔra silamɛ de ye. I ka muso don so kɔnɔ k'a datugu, ɛ, ninnu ka n'i y'a gɛlɛya, e ye wagabiyaw don, ninnu don, ɛ ɛ, i sigi y'a kɛ. Silamɛya bɛ taa k'i to Ala kira ka suna dɔ don, n'i m'a kɛ, i n'a kɛli ka kan. N'i ye muso bɔ k'a fili, seli t'i ye, n'o de fɔ aw ye kaban. Wala a ko wala basu wa suguriyatu wa zanna wa talazuzu bi kalamiha wa nazar ila janabiyati. Tiɲɛ. Sidibe. Damu bɛ ɲini muso fɛ ni jɛnɛ ka damu ɲini a fɛ, Ala b'a sɛbɛn ko a y'a sɛbɛn a kun jɛnɛkɛla don. Allah. Allahu akbar. Tɛgɛla kulonkɛ, walimusow tɛgɛ bɛ minɛ, cɛ saba i ka kɛnɛ, cɛ i bonyana dɛ. Wa i bonyana dɛ. Ka bɛ walimuso de bɔ. Ee, cɛ ɲɛ tulu kun sisan. Nkɛ i bonyana dɛ, o yɛrɛ b'i kan de, i ti bɔ an da la, aw ma dɛsɛ ne la wa? Madamu, seli bila. Sidibe. A wala wala. Ala kira ko i tɛgɛ, walimuso tɛgɛ kɔnɔ tan, ko hali k'i tɛgɛ don tile ko ji yɛlɛlen la f'i kamankun. N ko anw ka mɔgɔw ye, silamɛya kɛra yɛlɛko de ye Mali kɔnɔ yan, e b'a dɔn, walahi catiri. Catiri don. O b'a catiri. N'o tɛ Ala nin ye bɛɛ la wa, wajilikɛla yɛrɛ sigi bɛ musow bɛ k'o digidigi laji. Ɛ laji, ɛ e bɛ kisi bilen wa? Kisi banna. A ma ban. I kisi, i kisi dan ye yen. Walimusow bɛ ka na kaw nigitigi ko wajulikɛla. Wajulikɛla. Wa o de ka ca anw ka seko dɔw, mukadamu dɔw, kalifa dɔw. Tiɲɛ. Sidibe. Walahi. Naam. Allahu akbar. Silamɛya taabolo sɛyara dɛ. A cayara. Dabara bɛɛ b'a la ko kira wɛrɛ bɛna bɔ. Yala ni kira wɛrɛ bɔra, e ni ne bɛ min na ɲɔgɔn ma kɛ nkalon ye. Aw kɛra nkalon ye. O kira ka jigin, o n'anw sɔrɔ yan. N'o jiginra, a kɛmɛ kiralama tɛ jigin. N'o tɛ ni dɔw na bari ka kɛnɛ kan. Badenw ko tɛ taa an da in kɔ. Ayi. O kɔni don. A ma ban. Banna pewu. Ala ko k'a ye nabi ɲumanya da k'a bonda datugu tewu. Muhamadu ye nabi ɲuman fɔlɔ, nabi ɲuman nafaba, nabi ɲuman laban. Wa a banna. Ni mɔgɔ min ko kira wɛrɛ bi bɔ, fo n'i taar'i sigi k'o kɔnɔ fan wɛrɛ fɛ, n'o kɔni ɲigira sa, i n'o bi ɲɔgɔn ye. N'o tɛ an fɛ yan, n'a jigira an n'a bɛ baari ta dɛ. Tiɲɛ. Ɛla walina wala kirina. A ma ban. A banna pewu. Nabi ɲuman fɔlɔ ni laban, O don. o ma bɛn. Ɔ o tuma na nin de fɔra, alisilamɛw, anw ka jamana silamɛya, a kɛra catiri de Kɛra ye. catiribɔ ye. A kɛra catiri de ye. Walahi. A jɛkulu camanbaw bɛ yen. O bɛ yen. Ko dɔ ko ne ma k'a tɔn dɔw bɛ yen, n'a b'o tɔn na, Bisimila. cɛ dɔ bɛ na muso dɔ ma, muso min ko k'a ye, a bɛna fɔ a ma ko Ala ye n ci i ma. Muso fana b'a fɔ ko Ala jɛn fɛn tɛ n bolo. O de ye jɛnni da ye ka Ala ɲɛji ja pari, a tɛ d'a ma. N'i y'a d'a ma, i bɛ taa tasuma kɔnɔ. Tiɲɛ. Kamadi. Amadi. Ah. Nin ye kabako da ye koyi. Ne fana dɔ ye. Silamɛya dɔ. Ko Ala ye n ci i ma. Ala ye n ci ma. Cɛ bi n'i ɲɛ wa ko Ala ye n ci i ma. Muso b'a fɔ Ala ye ci ma. Ala jɛn fɛn tɛ n bolo. N'a jɛn fɛn t'i bolo, a d'a ma bani. Ala b'i sɔrɔ. I b'a dɔn ko Ala tɛ. Ala m'a ci dɛ, a y'a yɛrɛ A ci. y'a yɛrɛ ci. Wa kɛra musinna. A ma ban. Aw kana gɛrɛ a la janko k'a kɛ. Jinɛya haramuya ye de ye. Walahi. Wa nazar ila janabiyati. Ko walimuso ɲɛ ni e ɲɛ, f'a b'a kun suli k'a filɛ, f'a bi talo k'a filɛ ka jigin fo k'a lasa. Ala ko ni ɲɛ min y'o kɛ, a b'i sɛbɛn i kun ko jɛnɛyakɛla. Tiɲɛ. Mɛ mɔgɔw yɛrɛ kan bɛ k'an tugu de. O kɛlen bɛ ka ko ye dɛ. U ma n'u se k'an da la, ɛ karamɔgɔ yɛrɛ ti maa dɔn koyi. N'o tɛ ne bɛ siɲɛ ɲini, ne bɛ dɔn e ɲini k'e dɔn cogo di? Est ce que n denkɛ k'i dɔn wa? Ka dɔn. Mɛ a ma ban, Ala kira mando musow Awɔ. n'u welela ka n'u sigi, i b'u ɲɛ i kun i kuncɛ mɔ kuma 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 f'i yɛrɛ b'i ɲɛ da. Walahi. I yɛrɛ b'i ɲɛ jigin. Ala k'an da. Amin. E m'a mɛn kuranɛ kɔnɔ ko muso minnu bɛ alijinɛ kɔnɔ, Suratul Rahman, ko de ye musow ye, ko muso minnu filɛli ɲɛ man jan. Tiɲɛ. Muso de ye maa ye, maa min ɲɛ bɛ mɔ kuncɛ mɔ kuma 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 fan bɛɛ. A ka gɛlɛn. O de ye furumuso ye. O tɛ furumuso ye. I kun su. I kun su. I ka silamɛya kɔnɔ, i kun biri. Walahi. N'i sara yɔrɔ o yɔrɔ, Ala b'i dɛmɛ. Walahi. Wa ko in bɛ nin cogo in de la. Aa, n'a bɛ nin cogo la. Alisilamɛw. Jama tɛ se ka nin kɛ. A ko o tuma na, a ma jaabiru i sugora kɔ min na, a bɔgɔ jalen don, binkɛnɛ kɛra k'a lamini, a k'o ti dɔwɛrɛ koyi. A ko diɲɛ laban na, i ka karamɔgɔ ninnu dɔw bi kɛ, i b'u ye u ye cogo, i ye binkɛnɛ min ye ka kɔ jalen lamini, i ye cogo, kunsi jalamugu, kɔlɔsi wariba, a nɛnkala hakɛ, a ko n'i y'o ye an'u ka sobaw, a bɛ k'e ɲɛna ko Abubakari Siriki jɔlen filɛ. A ko nka a dusu jan bɛ hali kafiri ta ye. Sidibe. Kamadi. Ne y'a fɔ aw ye n ko nin kuma in bɛ anw kan dɛ. Aa, a bɛ mori kɔnɔ. Ha, an silamɛw. Ala k'an kisi. O bɛɛ ko da kɛra Tunisi la. Non, nin kan ka fɔ. Anw bɛ yan, anw kɔni tɛ bolo tigɛ, an tɛ sen tigɛ, mɛ an na jogo tigɛ an ne la. An na jogo tigɛ an de la. O ye tigɛli dan ye. O tɛ. O don. N'o ma dabila, a bɛ fɔ. A bɛ fɔ. He, mais anw kɛlɛla dugu dɔw la k'a ye ko datugulen don. Sudon bɛ kɛ k'a ban. Ne yɛrɛ b'a mɛn dɔw la ten. Banni kɛra, u ma fɛn f'i ye. O b'a sɔrɔ ne yɛrɛ ko o ko maa bisa jinɛ ko la, u bɛ na de, ne de bɛ wari di. Walahi. Mais n'o kɛra, jugufin dama bɛ ɲɔgɔn bolo. U bɛ ɲɔgɔn bolo minɛ. Ne yɛrɛ bɛ na n jɔ de. U bɛ ɲɔgɔn ɲininka. Ɛ, mais an ma taa bali fɔ karamɔgɔ yan. Dɔ b'a fɔ an taara da tigɛ la, u da ma yɛlɛ. Ne b'u jaabi ten, n ko non, n ko silamɛ yɛrɛ ko tɛ dɛ, hɔrɔn ka da man ka yɛlɛ ka fili bila, n ko silamɛ, ne b'u jaabi ten. Tiɲɛ. O don. I ye nin ɲɔgɔn ye, o de ye Mali ye. O ye Mali ye. Ɛɛ, n bɛ datugu, ɛ, o bɛ datugu kɛ. I t'i yɛrɛ ta datugu. I fana k'i ta datugu. Pɔrɔtu dilanlaw tɛ de. Awɔ, o bɛ yen. N'i m'a tugu, i na Ala sɔrɔ yen. Ala kira y'a fɔ, a ka kuranɛ y'a fɔ k'a gɛlɛya. Kuranɛ fɛn fɛn bɛ se k'o bali. I tɛ se k'o bali. N'i t'a kɛ, i t'a kɛ dɛ, n tɛ se k'o bali. Subola. Ala kiraba Mamadu bɛnna ni musow ye gurupu. O bɛ ka taa, a ko ma an balakaw bɛ taa, mais a ko an balimakɛ dɔ b'an na, an bɛ taa sudon na. A ko ni min ye aw natɔ, o kana segin tɔ ye. A ye segin, a ka taa ji gan ka bila baritigiw ye. O de baraji ka bon mɔni ye. Jɔn y'a wele? Mais anw fɛ yan filɛ. Su bi ka mɛn, i bɛ denw bolo minɛlenw bolo mugolo mugolo mugolo. Banni kɛ bɛ yen fɛ, an bɛ taa yan fɛ, saya kɛ bɛ yen. N'u taara to, foyi ti k'e kɔnɔ bilen, zamɛ ko. Zamɛ ko. N ka zamɛ dun. N'i bɛ taa suboya la, taa i balima dɛmɛ. Fɛn bila i kun ka taa, o ka fisa i ka bɛɛ cɛ ka taa. Anw ka jamana in kɔnɔ yan fɔlɔ, ni saya kun kɛra du min kɔnɔ, tasuma kun tɛ don ga la yen bilen. Ayi, o tɛ kɛ. Dafɛ mɔgɔw de tun bɛ na ni dumuni ye, mais o b'a la bilen wa? O bɔra la pewu. Ani karamɔgɔw dalayulu kala kuranɛ 10,000. Tiɲɛ. O ye suwalaninw ye dɛ. O ye suwalaninw ye. N'o tɛ su patɔrɔnw, ɛ, 40,000. Awɔ, awɔ. O karamɔgɔw bɛ yen, minnu bɛ yen n'u tɛ diinɛ kɔnɔ, u t'a danbe la foyi fo dɔrɔn u nɛnkɛla ye minɛ taa kala, olu bɛ t'u jɔ ni mikoro ye, mikoro b'u bolo tuma min n'u bolo ye mikoro sɔrɔ, n'u y'u jɔ arahamanu arahimi rusirafima habababa hatatata, bolo bi fa k'ale musow kɔni bɛ na tɛbɛ tɛbɛ ka na wari don ka na wari don ka segin, tasuma b'i ɲɛ. A b'i ɲɛ. N ye silamɛya de ye. Allah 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 Allah. O dɔw dilan b'o de kama ka bila anw ka jamana in kɔnɔ. Fɛn kɛ n'o mana minɛ taa ne fɔ Ala kira tɔgɔ, u bɛ ka balo n'o fana ye. N'o fana ye o kɛnɛ kan. N'o y'o fɔ k'o fɔ k'o fɔ, mikoro minɛlen o dɔw la, o ye sɛ ta ye. O ye siɲɛ ta yɛrɛ. Aa, ni min farati, mikoro kala bɛ da i kun. Ɔ, mais ani mikoro minɛbaw de ma bɛn. Awɔ. N'o tɛ, n'a ni Ala dɔnbaw ye ɲɔgɔn ye, an bɛ Ala ta fɔ ye. Walahi. E silamɛw, nin kɛra gɛlɛya ye. Kɛra gɛlɛya ye koyi. Ne y'o de fɔ o, n ko silamɛw k'u tile dɛ. Walahi. U bɛ taabolo defa ni misiri jɔ defa min na, u k'u jija dɛ. O k'u jija. Fɛn o fɛn bɛ u ni lebu cɛ silamɛya ko in na sisan, o dan ye mɔgɔw b'a ɲini Ala fɛ dɛ, Ala ka Seko Amadu yira mɔgɔw la. Walahi. Ala ka yira u dɔnni yira u la. N'o tɛ, u bɛ fɛn o fɛn la, u bɛ namara o namara la, ni Ala sɔnna, a bɛ da kɛnɛ A kan. da kɛnɛ kan. N ko a bɛ da kɛnɛ kan, mais alikaba kuturu datugu tɛ nin ye ko coronavirus ya. Coronavirus. Sanjoli o tuma, silamɛw tɛ yan, ni saya ye mɔgɔ ta ye, silamɛw de ta tɛ yan. Ni mɔgɔ bɛ saya tɔnɔ dɔn, anw de t'a dɔn wa? Nafa min bɛ saya kɔfɛ, anw de t'a dɔn wa? Ni y'anw ka sibon datugulen ye saya ɲɛ, o tuma tiɲɛ tɛ. Sidibe. Wala wala. Wala wala. Hali lɔjansiri bɛ taa kɛ Maka. A tɛ kɛ. Ee, alikaba. Walahi. Ko coronavirus. Ko bana. U ye nkalon da bana na tun. Coronavirus min filɛ, o tuma makankaw ma kuranɛ ma b'olu fɛ yan. Kuranɛ bɔra yen. Suratul Mudasir, a b'o de kɔnɔ. Coronavirus b'o kɔnɔ san 1000 ni kɔ bi. Walahi. Bɛ yen. Ko n'a kuranɛ ko ten, ko n'a jiginra don o don, k'a na kɛ kafiriw ma tere kelen ye, k'a kɔfɛ k'u siw bɛɛ na Ala ɲini k'a dɔn sa. Walahi. A ma fɔ tan ko mɛlɛkɛ den 19 don minnu bɛna halakili kɛ, n'o kɛra aw bɛ taa kuranɛ de yɛlɛma k'o kɛ fɛn wɛrɛ ye. K'o kɛ fɛn wɛrɛ ye. Han. Aa. Silamɛw, a fɔra ko kitabu selima bɛɛ, Imami Maliki, n'o ye Alakira ka misiriba alimami ye, san 4 a sennankolo bi taama awa Medine. Wallahi. U y'a ɲininka ko Maliki, mun na i bi taama i sennankolo? Ko ka Alakira to yan dugukolo rɔ, kaburu kɔnɔ, k'ale ti taama ni samara ye kira kira. Allah. O ye Imami Maliki, o ka kitabu o kumana wa suhifati fasikina alamu jalasatun bi gayiri darura. Mama ko kafiri kana jɛ minɛ ni kafiri, kana minɛ ni fasigi ye, fo n'a kɛra dalilu ye. Ɔ, Maga, Maga ninnu filɛ, Ala ma se jumɛn d'u ma? Wallahi, Ala ye se jumɛn d'u ma? Pétrole, jama, sanu, jama, dalaja, bonya, hɛrɛ, hali nɛɛmɛ. A bɛɛ d'u ma. A ma kɛ. Kɛra. Dalilu jumɛn b'u bolo k'u bɛ taa jɛ minɛ ni bani Israɛlaw ye? Mɛ u ka ambassade kura créé tɔ tɛ nin ye. Awɔ. Anw ka silamɛ sigɛrɛti mɛgu bi fa cogo min, i b'o dɔn wa? A tɔ kɛtɔ dugutigi. Sigɛrɛti bɛ ko faga cogo min? K'a minɛ k'a cɔngɔ ka tɔmi. Ɛ, o bolo ye, o sen k'a fa, o de ka di babi ka k'i sen fana la. Han? K'a tɔ njɔnjɔ. K'a tɔ cɔngɔ. A tɔ batɔ k'a tɔ kɛ commerce ani misiri jɔ. Wa a banna, misiri ka caya siko ye. Wallahi. Kɛlɛ ten. A ma ban. A banna pewu. N'o tɛ, nin kan ka datugu bana ye. Wallahi, alikaba man kan ka datugu. A ko o tuma na, i ye bɔgɔ min ye, kɔkɔlɔnna min pɛrɛn-pɛrɛnlen ye, n'a dafɛ binw nugura, ko diɲɛ laban dɔnnibaw don. A ko a ma, i y'a ye kɔnɔni minnu bugun bɛ ɲɛ ka jama ko a b'u minɛ, o welela ka taa, k'o ti dɔwɛrɛ ye koyi. A ko Jabiru su wɛrɛ danaya la, a ko diɲɛ danaya tɛ segin a minɛ kɔnɔ bilen. I bɛ maa dɔ filɛ danamaa ye, i b'a fɔ i b'a minɛ tan, a bɛ ko kɛ, i b'i bolo kuru k'a bila i kun, hali e tɛ Ala ɲini a ka dɔ kɛ e dɔ m'a dɔn. O de ko waati bɛna se. Waati bɛna se. A sera yɛrɛ. A bɛ kɛ sisan. A ko o kɔfɛ, i sugora k'a ye banabaatɔw bɛ taa nɔgɔya da kɛnɛbaatɔw ye, yarɔ, ye kabako da ye dɛ. O ye kabako ye. Banabaatɔw ni bere, u bɛ k'u sɛnsɛn ka na nɔgɔya da kɛnɛbaatɔ ye. A ko Jaabiru, o ti dɔwɛrɛ ye, diɲɛ laban nafolotigiw, u ni fantanw cɛ de fɔlen filɛ. Allah. Ala ko a ye jaga bɔ, 1,000,000 jaga 5000 dɔrɔn, 100,000 jaga 2500. Allah. Karamɔgɔkɛ, nin ye fu A da da ye nin ye. Pewu nin jaga bɔtɔ la. Ɛ, mɛ an ka karamɔgɔkɛ dɔ ta ma kɛ Bamakɔ yan, k'a ka karamɔgɔw wele k'u ka na ale ka wari jaga jate. U y'a jate k'a jate ko ka na jaga in don, jaga kuru bɛɛ bɛnna 6,000,000 ma. A ko karamɔgɔw ko i ka wari a miliyari, a jaga bi bɛn 6,000,000 ma. A ko ii, a tɛ se ka bɔ a la, a y'a fara a kan. A y'a fara. A ye taa, a tɛ se ka bɔ a la, a ye ko a ye kɛmɛ fila fila minɛ, a ye taa. Subhanallah. Allahu akbar. Ayi, n bɛ min f'i ye karamɔgɔkɛ, i ma mɔgɔ bɛɛ ye fɔlɔ. Ni bɛɛ bɛ Mali ɲɛ yan, e ni nin bɛ se ka bɛn, nin ka titiri bɛlɛ ye ka d'u ma, i mago ma sa, o bɛ yafa wa? O ka titiri bɛlɛ e ka dumuni kelen ma. Wallahi. A b'a gosi la. K'a ka jaga, a ko karamɔgɔ, a y'a fara ɲɔgɔn kan, 6,000,000. A ko n tɛ se, a tɛ se ka bɔ a la. Allahu akbar. A dun ma bɔ a la. A ma bɔ a la. O bɛ Bamakɔ yan. Allah. He, nin ye kabako ye. Nin ye kabako ye. A ko banabaatɔw, sɛgɛnbaatɔw de bɛ taa jɔ waritigiw da la k'u deli, k'u deli kabi sɔgɔma fɔ fitiri, u bɛ nɔgɔya da la. Banabaatɔ bɛ nɔgɔya da la kɛnɛbaatɔ ye, dɔrɔmɛ kelen tɛ bila i tɛgɛ. Gardien bɛ bɔ ka na a jɔ, ɔ, patron ko a ka taa sini k'a bɛɛ ka na, bɛɛ jigi tigɛlen b'i kɔ don. Ya ya. Allah. Nka miliyari bɛ kɔfuru fɔri. Tiɲɛ. Minɛ cogo bɛ na Ala bolo. Minɛ cogo b'a bolo. Dara. Naam. El Bakir baidun min Min al-jannah. A yɔrɔ ka jan a alijinɛ la. Baidun min rahmata, baidun min salihin, qaribu min Allah. Ka sɔrɔ tasuma la. A ma ban. Banna pewu. Ayi, tɛgɛ ma gɛlɛya. Ee, i ni alijinɛ cɛ ka jan kɔgɔji ni jɛgɛjalan cɛ. A tɛ ɲɔgɔn ye, hali tɛ alijinɛ kasa mɛn. Maa min t'a fɛ ale ta ka dun, ee, e fɔra a bɛɛ la. Allah. A ko i y'a ye misi kulɔlenw bɛ taa pasalenw si min, a k'o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi. A k'i ka diɲɛ laban faamaw ani fantanw cogo de fɔ. E b'i ka jakarata ta i komi sisan Bamakɔ kan, nka ŋuma yɛrɛ i muso si bɛ hôpital la yen. Wari min b'e kun 400, i bɛ 200 kɛ ka essence san, i bɛ k'i débrouiller ka se yen. Ɲɔgɔn i ti hali wara ka sira fara sɔrɔ, dɔ b'a fanga b'a fɔ i jɔ, i b'i jɔ. Papier bɔ i y'o bɔ, vignette bɔ i y'o bɔ, visite bɔ i y'o bɔ, tasi bɔ i y'o bɔ, Mali bɔ i y'o bɔ, drapeau bɔ i y'o bɔ, samara nunkuru tigɛra, duloki don, koloden ma ɲɛ, a ma don ko ɲɛ, dɔ ka jan dɔ ye, ceinture t'i la, kulusi la, moto jɔ kɛrɛfɛ. Jɔ. Sidibe. Ah, e kaba tabalen bɛ se ka bɔ ni nin ye? E tɛ se ka bɔ ni nin ye. I b'i dɔ sara. A y'a kɛ ka ɲɛ. Ala ko wala tusaluna yawma izin ani na'im. A ko jɔn, i bɛ taa ɲininka i ka nɛɛmɛ bɛɛ la lahara don. I ye nɛɛmɛ min sɔrɔ, fini i y'a don cogo di, samara donna di, i bɛ mobili min kɔnɔ, i y'i ka moto sɔrɔ di, e y'i ka so in jɔ ni mun ye, dɔrɔmɛ min b'i kun, i ni muso ye sogo min jira k'a dun, i y'a sɔrɔ cogo di? Wa Ala m'an na ten, wa Ala t'an to ten. Allah. Kuma in kɔrɔ nin, ka nafolo sɔrɔ teliya teliya la, namara ni sonyali ka teli o fɛn bɛɛ ye. Wallahi. Nka i na Ala sɔrɔ. I b'a sɔrɔ yen. I tɛ fa kɔ. I tɛ fa kɔ. Baara in bɛ ban, a ka gɛlɛn dɛ. Mali kɔnɔ, n'i ko i bɛ diinɛ ɲɛfɔ yan, aa, a ka gɛlɛn dɛ. A ka gɛlɛn. O b'a fɔ a ka gɛlɛn, hɛɛ, u y'a gɛlɛya kojugu. E sago f'i tɛ. ka jogo ye ɛ, mɛ a man kan ka wajuli yɔrɔ la. A kɛlen tɛ. Fo karamɔgɔw de bɛna bɔ ne kɔfɛ, u bɛ n'u da don ne tulo kɔrɔ, seko k'a taa n'a ye dɔɔni dɔɔni, kana bi walanda gɛlɛya dɛ, n'o tɛ a bɛ mɔɔw gɛlɛ. Seli fɔ mɔɔw ye, jogo in to yen. Ala. Subhanallah, ko n ka seli fɔ mɔɔw ye ko ka jogo to yen. Allah. Silamɛya ye seli de ye, seli de bɛ filɛ, a ma fɔ ten yan. Seli de bɛ filɛ. Ɔ, mɛ maa fa ala ka seli filɛlen n'o ɲɛna, o kuma Ala bɛ mɔgɔ tromper yan. E y'a kɛ mɔgɔ dɔrɔn de. Trompeur ka seli filɛlen n'o ɲɛna, o kuma Ala bɛ nson dɛmɛ yan. Ala bɛ o kɔni tɛ kɛ. Baara banna sa. Baara banna pewu. N'a fɔra ko seli ye a ye, a ye to an ka yɔrɔ in fura k'o jɛ fɔlɔ, o de ye jugu ye. O de ye jugu ye. O de kama kitabutigi nana n'a ye ko el ada, a ko ladamu afidalu mina limali bi kamisati, a ko a ka fisa ni nafolo ye siɲɛ 5, ladamu. Ni mɔgɔ ladamu na, a lafiya bɛ yen. Lafiya bɛ yen. Maa ladamulen, a hɛrɛ bɛ s'a sigiɲɔgɔn ma, a hɛrɛ bɛ s'a balimaw ma, a hɛrɛ bɛ se hali jamana ma, mɔgɔ ladamulen. Maa o maa ma ladamu, n'i n'a jɛra, i b'a dɔn k'i ni fɛn dɔ jɛra. Ni fɛn dɔ jɛra. Ko ka seli. A ma ban. Pewu. Ko seli, Ala ko el ilimu, a ko dɔnni, wa man wajada al ilima, ni Ala ye mɔgɔ min kɛ dɔnnibaga ye. O don wa? O don. Kɛ ilmana lugumana, i komi labila lugumana, walamu yajidi ladamu, ni Ala ma ladamu k'i ka dɔnni la, fala yanfa ilmu. I ka dɔnni yann'a ka hɛrɛ s'i ma, a bɛ bɔnɛ de s'i ma. O dɔnnibaa den joli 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 bɛ yen, jɔn ka kulusi ɲumanlen b'a la ka yaala, dɔnnibaa dɔ den tɛ. O don, a fɔ ko polisiw ka bɛɛ minɛ sini su fɛ, ko ni mɔgɔ o mɔgɔ yera dugu kɔnɔ k'u k'u bɛɛ minɛ baridaw la, taga polisiso la, i bɛ taa sɔrɔ Aja den ni Laji den kɛn bɛ ka polisiso fa. Wallahi. K'u ye mun kɛ dun? Polisiw b'a fɔ k'an y'u falen de sɔrɔ. Tiɲɛ. A bɛɛ sulelen. Wallahi. O de ye dɔnnibaa den ye. Dɔnnibaa den ye sa. Taa i ci la. Kitabutigi ma dan o ma o. A ko ɛl muluku. Allah. A ko fanga. Fanga. Fanga dɔw tɛmɛ n'i ɲɛna yan. O fangaw dɔw denw, olu denw tun bɛ kulusi yogalaw ka ɲɛmaaw ya. O tun ye. A ma ban. Miriki. O fɔ miriki miriki. I kan ka k'i dogo ko min na. A ko el muluku, a ko masaya, wa man wajada al muluka, a ko ni Ala ye masaya d'e ma, kɛ muluka li Sulemana, i komi masa Sulemana, falam yajid al ladam, ni ladamu ma k'i ka masaya la, fala yanfa'u mulukahu. Walahi, a bɛ kungo sigi. I ka masaya bɛ kungo de s'i ma, i tɔgɔ na tiɲɛ, wa i bɛ kɛ maa ye danbe t'i la bi. A bɛ d'i la. Ni denw m'a cɛ, musow b'a cɛ. Walahi. Olu jeli sɔn cogo sa ani bɔ cogo, waso cogo, kuma o de b'i ka fanga bi. Pewu. Masakɛw, a ye nin lamɛn. A ye lamɛn. Nin wasara aw ni ladilikan tɔw. Walahi. I b'a la don min, don dɔ bɛ yen, dɔ wɛrɛ b'a la. Walahi. I bɛ sɛzi o sɛzi kɔnɔ, dɔ ta don a kɔrɔlen. O tuma na, ka n'i sago kɛ dɛ, nka i tile I kelen tile kelen. Nka Ala ka tiɲɛ kan, fantan ka tɔɲɔ hakɛ a d'a ma. A d'a ma. Tiɲɛ. Sidibe. Ala ma dan o ma. Ɔhɔ. Solomana min filɛ, n'o fɔlen don, Awɔ. n'ale tun bɛ wuli, sokɛ 100, faliba 100, misiba 100, a b'u bɛɛ doni nafolomafɛn dama la. A bɛ si yɔrɔ min, a bɛ bɔlɔ min turu ka so siri a la, a bɛɛ ye sanu ye. Walahi. N'a bɛ taa, a ti bɔlɔ bɔ ka taa dɛ, a bɛ taa k'o to yen. O bɛ dɔ mako ɲɛ. I ka nafolotigiya bɛ Solomana ta bɔ wa? I tɛ se k'o bɔ. Nka o bannen don. Pewu. O de kama, Solomana ka kɔɲɔ fɛ, ko jinɛw nana, fofonisikaw nana, kɔnɔw nana, saw nana, bɛɛ n'i ka filenin n'i ka jɛmɛni, u bɛ ka dɔnkili da f'u bɛ sirindi. Aa, Ala ko Jibirila ma, a ko Jibirila, jigi dugumakolo kan, nka jɔnw ɲama bɛ su la. Tiɲɛ. I ka t'u lajɛ jasa n ka Solomana ka limaniya tɔ ye, nka nabi ɲuman don. Walahi. Jibirila jigira fɔ k'i cu cali ka kɛ kamalen jalaki ye ka na foli kɛ Solomana la. A ko yan bɛ cogo di? Ɛ, a ko yan bɛ, an bɛ yan. Amin. A ko yan ka di bi dɛ. Solomana ko ne ma diya yɔrɔ ɲini. Ɛ, a ko Solomana, i fasa bi ka da, dɔw ko sanu tigi Solomana, diɲɛ mara tigi Solomana, i tulo tɛ nin na? Solomana ko ne tulo tɛ nin na. A ko dɔnkili kelen pe bɛ yen, ne tulo de b'o la. Tiɲɛ. Jibirila ko o ye jumɛn ye? A ko n tulo bɛ dɔnkili dɔ la. A ko Solomana, o diɲɛ tɛ so ye. N'i ye sanu mara, i na sa don dɔ. N'i ye wari mara, i na sa don dɔ. N'i ye jama mara, i na sa don dɔ. A ko ne tulo b'o dɔnkili kelen in na. O kɛra Jibirila ko Solomana k'an bɛn. Allah. A taara Ala fɛ, a ko Ala, k'i ka nabi ɲuman ka limaniya b'a ɲuman la. A ko a ma y'i ka Yi ka yi. Ye ka di koyi. limaniya y'a bila. A bɛɛ. Cɛ ye dɔ ɲɛ kuma min na, ni gɛlɛya nana, cɛ min bɛ sabali gɛlɛya kɔnɔ, o ye cɛ ye. Tiɲɛ. An bɔra hôpital la don dɔ, Awɔ. ne ni e ye Awɔ. ani surasiw, garidiw, Awɔ. u bɛ n nɔfɛ. Tiɲɛ. N bɛ baro la, Awɔ. nisɔn ka di. Nisɔn ka di. Ala tɛ dɔn. Nka n den su bɛ nɛgɛ kɔnɔ. Walahi. Garidi dɔ nana fɔ, a ko Seko, aa, a ko ne ye ko wɛrɛ y'i la bi. Ɛ, n ko ye jumɛn ye? Aa, a ko cɛ de bi dɔn ni kungo b'a kan. N ko kungo bɛ min? Kungo tɛ yen. Ala ko lakadi kalakina lisana fi kabadin. A ko ne Ala ye hadamaden da k'i bila tɔɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ. I bɛ bɔ kulu dɔ la, i bɛ dɔ wɛrɛ yɛlɛ. I ɲɛna k'i bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ wa, tɔɔrɔ dɔ bɛna jɔ i ye, i b'o kɔti yɛlɛ daminɛ. Nɔgɔya de bɛ diɲɛ na, o de kama. Dɔnni dayɔrɔ bɛ bɛn dɔnni daminɛ ma. Ala ko wa hadayinahu najida. Walahi. Sira ye fila ye. Fila don. A ye ɲumanya kɛ, el biru la yabula, Ala t'i jɔ baraji la k'a ka dɔgɔ. Walahi. Tiɲɛ. Wazan Ya yunisa. la yunisa. Walahi. Ala t'i jɔ jurumu fana la k'a ka dɔgɔ. Tiɲɛ. O de kama Ala ko, a ko ehimanu, a ye baara kɛ. Walahi. Kɛ maa si a bɛna ye o. A bɛ ye. I bɛ baara min kɛ, a bɛ ye. A bɛ ye. Bari el bashir. Tiɲɛ. Ala ye yeli masa. Yeli masa don. El dayadu la yamutu. Tiɲɛ. Masa min bɛna aw sara, a tɛ fatu. A bɛ fatu. El hayyu el kayyum. Walahi. Masa kɛnɛma, masa fangatigi. Fangatigi. I ti sigi a la ko mura b'a la, ko kungodimi b'ale la, o t'ale Ala ye, o tɛ. O tɛ. N'i ye Ala o Ala sɔrɔ ten k'a bɛ tiso ko mura dɔɔni b'a la, bɔ o kɔrɔ, o tɛ Ala ye. O tɛ Ala ye. A bɛ faamu de. A bɛ faamu. Ala k'o la kɛ maa ka girin tuda ni jɔ ye juru min don, a bɛ sara. A bɛ sara i ye. Wala taziru waziratun wizra ukra. Tiɲɛ. Mɔgɔ tɛ mɔgɔ ka doni ta Ala fɛ. Walahi, mɔgɔ t'o ta dɛ. Ni kuranɛ de kan ye. Walahi. A ma ban. Pewu. O tuma Ala k'o la sa. Awɔ. Ni faamakɛ n'a y'i ka bolifɛn minɛ, i bɛ fɛn de sara sisan. I b'o sara. O tuma na, e ka 200 ye min minɛ i la, Awɔ. nka a b'a fara min kan, o bɛ 50,000 bɔ. Walahi. O tuma ba misi kulɔlen, o de minɛ misi pasalen si la. Tiɲɛ. Sidibe. Ya wala wala. Luwanze patron, i t'a kɛ Ala kama. Aw fa sara ka dumuni jɔ luwanze la u bolo. Wallahi. Aw fa de dalen don tasuma kɛmɛ dɔ lahara. A t'a fɔ luwanzew ye k'u ka nin nkalon in sara to yen sa. Karamɔgɔ. An tɛna kini dun dɛ. Ɛ, du joli joli kini ko siri b'o la. Ni n ko ni kalo sara, an bɛ taa malo wɔrɔ de la. Ayiwa, lahara malo ka di yan da yɛrɛ. An t'o Je yan da dɔw kɔ. O tɛ se. A fɔ i ka luwanzew ma k'u ka u ka sunkalo kɛ k'a ban, u kana sara. N'o kɛra, i ye alijinɛ sa i n'i fa ye. Wallahi. A f'u ye k'u k'u ka seli musaka ɲini k'i jɛ in na kalo in luwanze la. Ni dutigi min ye nin kɛ, min dali Ala la, lahara ko tɛ dɛ, yanni san wɛrɛ cɛ i b'a hɛrɛ ye. Walahi, e min sigilen bɛ Europe, n'i ye sankanso jɔ k'a bila yan kelen fila walima kelen, jɛ i ka luwanzew ka wari kɔ nin kalo in na, bilahi, yanni san wɛrɛ cɛ i b'a ye. Sidibe. Tiɲɛ don. Nka mumini min bɛ nafolo da ye k'a fɔ an ka ɲi ou bien awɔ, sɛbɛn t'o kan dɛ, nka sɛbɛn bɛ hakilima ta. Tiɲɛ. Saya bɛ ɲɛ. Wallahi. Ko in bɛɛ tigɛ. N'Ala sɔnna. O tuma na, Samuni ani kafiriw tora ɲɔgɔn na. Ni muso ye kafiriw wele ka na a kama tuma min na, ni kafiriw firila a kan, u ni mamuru, a y'i sama ka juru in tigɛ, a ye tasuma da o kan, o juguyara n'a siribali ye. Tuguni yan. Kɔfɛ, u taara fɔ a muso ma k'i y'an nɛgɛ dɛ, e tun b'a siri de. Muso ko ne y'a siri tewu. A ko min don sisan, a ye nɛgɛjuru ɲini k'a di yan. U ye nɛgɛ yɔlɔkɔ ɲini k'o di muso ma. Muso ye Samuni siri ni nɛgɛ yɔlɔkɔ ye. U taar'u firi a kan, a ye tasuma da o kan, o juguyara n'a siribali ye. Tuguni wa. U ko muso ma k'e sigi e ti k'anw nɛgɛ. Muso k'o tɛ koyi. Muso ye nɛgɛ buruburuw cɛ ka n'u yira u la. A ko a ma n'i lamaga dɔrɔn, a bɛɛ bɛ bɔ de. Samuni de sɔmina, a ye kafiriw gɛn ka t'u bila kungo kɔnɔ. A nana muso furu. A ko ne bɛ k'a faamu, a bɛ komi ne sirilen kulo ni fɛn dɔ ye. Muso ko, a ko ne tun bɛ k'i fanga hakɛ de dɔn. O bɛna n fa. Mɛ k'a bɛɛ bɛ damani da o. O b'o da. Ayi. O b'o da. K'ale to a dɔnbaga wale kama kɔnɔ, ale bɛ kan caman fɔ dɛ. A bɛ ŋɔn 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 ŋɔn. A ko ne tun bɛ k'i fanga hakɛ dɔn, k'a dɔn ni fanga b'i la k'o dɔn. Tiɲɛ. Samuni ko ko aa bon, n y'a faamu. Cɛ ti don kuma kɔnɔ kuwa. Samuni ko a ma, a ko e bɛ ka ne siri, ne b'a dɔn i ti se ne la, i bɛ ka n di minnu ma, u ti se n na. Tɛ se. Ne ye cɛ min ye, fɛn o fɛn bɛ se ka siri, Ala yɛrɛ de ye ne dilan. I ɲɛ bɛ ne kunsigi bɔnnen la fo n kɔ la, ne kunsigi in de ye ne yɛrɛ lakari bi. N'o tɛ foyi tɛ se n na. Allah. Ne kunsigi in kɔni, n'a donna juru o juru la ka n siri, n tɛ se k'o tigɛ. Tɛ se k'o tigɛ. Muso ko a yɛrɛ kɔnɔ ko cɔ. I ce. I yɛrɛ di. N m'a f'i ye n ko n bolo ye jugu ka don. Wallahi. Samuni sɛgɛnnenba bɔra kungo la ka na, a kɛlen kafiriw jaabi, a nan'i da. Muso y'a kunsigi in dɔ bɔ k'o bɔsɔ juru la ka Samuni siri tewu k'a da, ka kafiriw wele. Kafiriw nana, a y'i sama ka dɛsɛ k'i tufa ka dɛsɛ. Kafiriw y'a minɛ, u ye Samuni ɲɛgolo bɛɛ fɔri k'a ɲɛgolo tigɛ, k'a dafuruku golow tigɛ, f'i b'a sigilen nɛn y'a da kɔnɔ, k'a tigɛ fo k'a ni bɔ a la kɛnɛ. Wahidul Jabbar. A muso de y'a lasa. Ala Ala bɛ ka nin ɲɛfɔ Ala kira kan. A ko Samuni min filɛ sisan, Ala kira ba nin de dar'o kan ne Ala nɔfɛ san 83, a bɛ ka kafiriw jaabi ta. A ko nka a muso de kɛra sababu ye k'a di, nka ne Ala de sɔnna, n'o tɛ a tɛ. Wallahi. O tuma na, o latigɛ su, o de ye Laylatul Kadiri ye. O tuma na, a fɔ maaw ye, a ko ni maa min y'a ɲɛnamaya, Ala ye alijinɛ d'o ma. Ni maa min y'i wusu ka bɛn a don ma, Ala ye alijinɛ d'i ma. Ni maa min ye mɔgɔ sunakari walima ka mɔgɔ ka seli musaka d'a ma, Ala ye alijinɛ d'i ma. Misi min bɛ fa quartier kɔnɔ, ni mɔgɔ min kelen y'i jɔ n'o ye, o joli ka bɔ e tɔgɔ la, Ala ye alijinɛ d'i ma. Laylatul Kadiri don, ni mɔgɔ min taara jama ɲɛnamaya a kelen ka waajuli yɔrɔ, Ala bɛ alijinɛ d'i ma. Mɛ nin bɛɛ bi fɔ mɔgɔ ma, o de ye silamɛ jogo ɲumantigi kun ye. N'o tɛ i fa ka t'i sigi, hɛ, Ala ɲɛ t'i la dɛ. O lailatul kadiri, o de falen filɛ nin ye ko su jumɛn? ليلة القدر خير من ألف شهر. A ko kalo o su kelen min filɛ nin ye, a ko su kelen de ka fisa ka tɛmɛ kalo 1000 kan. A ko Muhamadu, min y'o d'i ma, o kalo 1000 ye samuni ta ye. A ko su kelen min y'o di ni man dɔw ma, o su kelen ka fisa ni kalo 1000 ye samuni ta ye. Lailatul kadiri yɛrɛ de filɛ nin ye, a jigi kɔrɔ filɛ sa. Muhamadu de sarala Ala fɛ sa, su kelen min valeur ka bon kalo 1000 ye, a fɔra tan de. Naam. تنزل الملائكة والروح فيها. A ko a don, mɛlɛkɛw de bɛ jigin ka yɛlɛ kɛ sankolo ni dugukolo cɛ sa, i b'a fɔ u bɛ nɔnɔ kɛ ji la cogo min na, u bɛ yɛlɛ ka jigin, bari hɛrɛ bɛ dugukolo kan, dɔw bɛ lɛ. Naam. بإذن ربهم من كل أمر. A ko ni jɛ bɛɛ lajɛlen ye min bɔra dalibaa masa ye, n'o ye Alahu taala ye, yala o tɛ jigin u yɛrɛ ma? Naam. سلام هي حتى مطلع الفجر. A ko bɛ salamu fɔ muminiw ye, aw taare taare, kisi b'aw kan, Ala ka bonya b'aw ye, Ala ka kisi b'aw ye, Ala ka sɔrɔ b'aw ye, fo ka taa se fayiri kɛnɛ ci don. Baara baba kuma, lailatul kadiri de ye nin ye tan. Ale de filɛ. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko ale ye Jibirila ye mɛlɛkɛ sawura la siɲɛ fila. A ko a sabanan kɛra sidiratul muntahiya, ntɔmɔlɔba yɔrɔ la. Ko lailatul kadiri fɛ, ko Jibirila y'a kama kelen ji, ko a ye diɲɛ galo tigɛ komi kɔrɔ ni tile bi, k'a kɛra komi koko bolo. Jibirilu hami. Zuku. Suratul An-Nujum kɔnɔ, ko a nana kuma min kuranɛ jigintɔ kira kan, wayu jigintɔ a kan, ko a bɔra yɔrɔ kɔrɔ talen na kɔrɔnɔ fanfɛla fɛ, ko k'a gɛrɛ ale Ala kira la, fa dalla fa tadalla, ko ale y'a ye yɔrɔ. Jibril amini. Mɛlɛkɛ bonyalen kuma. Alisilamɛw, nin kun y'an ka su nɔ baro ye. Wallahi. An b'an ka mɔgɔw fo a n'an sigi ɲɔgɔn. Wallahi. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Amin. Minnu nana an lamɛn, Ala ka barika don u la. Minnu bɛ internet kan direct la, n'u bɛ k'an suivi, Amin. Ala k'a bɛɛ wasa. Amin. Nin ye lailatul kadiri de kun ye. Wallahi. Lailatul kadiri, lailatul kadiri nin de don. Ni waso Ala ye min fɔ Ala kira, fɔ Ala kira y'i kun suli ko kuma, ale bɛna mun bonya sɔrɔ bɛlɛ min bɛ bonya ni nin ta ye. Tɛ tɛmɛ. Ala nana fɔ Ala kira ba ye, n bɛna bonya d'i ma, o ka bon ni samuni ta ye. Su kelen bɛ o de bɛ kalo 1000 na. O su kelen kayirun min alifi shahiri, o de ka fisa kalo 1000. N y'o di ni man don ma. Ala ye nin de ni anw na fufalaki, fɛn bɛɛ kɛra Ala kira Muhamadu kama. An k'an ka Ala barika. Amin. O tuma na, an bɛna dunda dɔw di mɔgɔw ma fayida la, minnu sigilen don internet kan. Awɔ. A y'a partager. Bismillah. A y'a partager. Nam. A ye nin essayer, a k'a filɛ. Seko Amadu min'o de d'a ma. Wa bi t'a la, i tɛ bi fiyewu. Jɔn ye jagokɛla ye k'i mago bɛ jama la? Bismillah. Jɔko fila fila sigiyɔrɔma saba dɔrɔn de don. N'i ye jɔko fila kɛ, salamu bilako kelen. N'i ye jɔko fila wɛrɛ kɛ, salamu bilako kelen. N'i ye jɔko fila kɛ, salamu bilako kelen. Mɛ jɔko kelen o kelen, n'i ye fatuya kala k'a ban, i bɛ iza ja nasrullahi wal fatihu waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. I b'o kala, i b'o kala k'o ban siɲɛ kɔnɔ. I bɛ sɔrɔ k'i kunbiri minɛ ka tila ka taa seli la. N'i wulila k'i jɔ, i b'o kala tuguni. N'i y'i sigi ka tahiya kɛ, i bɛ sɔrɔ ka salamalekum bila, i bɛ wuli k'i jɔ kun. I b'o kɛ o jɔ ko fila fila in saba dɔrɔn, salamu bila ko saba. N'i tilara o la, i sigilen, iza ja nasula, i b'o fana wurudi fo ka se siɲɛ 11. N'i y'o kɛ, k'i bolo fila ja Ala ye, e m'a fɛ e ta ye jama ko ya, Ala ka dɛmɛ bɛ nin ma. Sidibe. O dira diɲɛ kɔmarisa jamakɛla bɛɛ ma, maa min sago ye jama ye. Allah. An ka bɔ yen. Kelen. Baarakɛlaw, baara ɲininaw, papiye ɲininaw, a ye nin lamɛn, aw minnu bɛ tunga fɛ ani Mali kɔnɔ yan ani Kɔdiwari, diɲɛ jamana bɛɛ la. Tiɲɛ. N'i bɛ taa don birenko biren kɔnɔ papiye ko la, Tiɲɛ. i b'i jɔ kɛrɛda dɔ fɛ, i b'i jɔ, hali n'i ma se k'i bolo kuru yɔrɔ sɔrɔ, i bɛ kalan kɛ i bolo in kɔnɔ, i bɛ Alahu de ka fɔlɔ ye, o y'a bolo de ye. Alahu inna a'tainaka al-kawsara fasalli rabbika wanhar inna saniyaka huwa al-abtar. Alahu inna a'tainaka al-kawsara fasalli rabbika wanhar inna saniyaka huwa al-abtar. Alahu inna a'tainaka al-kawsara fasalli rabbika wanhar inna saniyaka huwa al-abtar. O tɛ saba ye? N'o kɛra, o tuma na i bɛ sɔrɔ k'a fɔ: Ala, ne ka nin sɛbɛn ko in, a nɔgɔya n ye, ou bien Ala, ne ka nin so ko in, a nɔgɔya, wali Ala, ne ka nin baara ko in, n nana ala ne filɛ, a nɔgɔya n ye. I b'o mun ɲɛda la, bilahi, Ala min yɔrɔ filɛ o la. Tiɲɛ. Sidibe. Fila. Fila. An bɛna dunda ta fanfɛlaw. An ka k'an bolo don. Nafoloko sɔrɔ, i kana dɛsɛ, i kana siri maa la. A y'aw tulo fɛɛrɛ de bɔ. I kana dɛsɛ, i kana siri maa la. Awɔ. Ala b'a fɔ de: yusalli ala nabi mislihi yuki. Ni sɔlila ala kira kan, ale Ala b'i kɛ nafolotigi ye, k'i kɛ baana ye min t'i kɔrɔbɔ. Tiɲɛ. Kuma ye nin de ye. Sidibe. A y'a janto a la dɛ. An m'an janto a la. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu A ye sɔlɔ a kan. Ala yɛrɛ sɔlila a kan. Sallallahu alaihi wa sallam. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ala b'o la. Ɛ, mun bɛ yen bi? Ala t'o la. A b'o la. A ko ne yɛrɛ ni n ka mɛlɛkɛw, a wasora de koyi, ne yɛrɛ ani n ka mɛlɛkɛw, anw bɛ seli ne ka nabi ɲuman kan. N'i ko k'i b'anw fɛ dun, sɔli a kan. Kan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Wa ala ali Muhammadin wa sallim. A ma ban, a banna. O tuma na, k'a ɲɛfɔ aw ye, k'a jɛ, k'a d'aw ma, suratul ikhlas, u b'a fɔ ko kul huwa Allah. Ale kul huwa Allah min n'ale jigira ala kira kan, Awɔ. Sallallahu alaihi wa mɛlɛkɛ sallam. tɔgɔ t'a la, boli tɔgɔ t'a la, jinɛ tɔgɔ t'a la, fɔ ala yɛrɛ n'a ka masaya. Tiɲɛ. Maa min na ni kafiriw nan'u yɛrɛ fɔ ala kira ye: Muhamadu, e ko anw ka don e ka jinɛ la, e yɛrɛ ka ala ye jɔn ye? Anw kɔni ka alaw filɛ, baala nin filɛ, yahuza filɛ, huza nin filɛ, i ka ala fana. Ala kira y'i sigi, ala ye jiburula ci ka n'a fɔ ala kira Muhamadu ye. A ko kulle Muhamadu, a f'u ye: huwa Allahu, ne ala, ahadun, ne ye kelen de ye. Tiɲɛ. Subhanallah, bali. Sami Allah. K'a f'u ye ko ne ye kelen de ye. Awɔ. Allahu, ne ala, samadu, fɛn bɛɛ sɛbɛnlen don ne ala la. Tiɲɛ don. U ka boli ninnu, sɛbɛn bɛ ne ala la. Awɔ. A f'u ye: lamu yalidi wala yuladi, ne masa min n'a ti furu kɛ, wa a ma bange, wala yakulahu, a ma bɔ fɛn fɛ, kufuwan ahadu, wa fɛn ti bɔ a fɛ. Allah. A f'u ye k'o de ye ne ala ye. Wallahi. Bali huwa Allahu kɔmɔnɔ masa. Allah. O kulu huwa Allahu min filɛ, Ɔ. kuluhu kuluhu kun 35 de bɛ kuranɛ kɔnɔ. Olu de bɛ diɲɛ sama de, komi sereturaw bɛ ka daba sama. Basi. Kuluhu kuluhu. 35, a bɛɛ ɲɛmaa de ye kulu huwa Allahu. Allah. N'i y'i bolo di i tulo rɔ k'a digi tan, i b'a mɛn de, kulu alaw de bɛ taa ni diɲɛ O ye tiɲɛ. sen bɛ taa ni haya min ye, o de y'o ye. Kufuwan ahad, kufuwan ahad. Ni filikɛla yɔrɔ, i bɛ ta don hali dugukolo dama la. Tiɲɛ. Adamaden dilanla yɔrɔ min na, o de ye ale ye ka tɛgɛ fura dilan k'a kɛ tan, Alahu, o de ye diɲɛ. Tiɲɛ. Maa kɛnɛ k'i biri ta k'a daminɛ i kundɛgɛ la, i y'a mɛn, ka a ta i kamankun fila la ka na yan ka n kɛ la ye, ka na kibiri kɛ k'o kɛ lawɛrɛ ye, ka hu kɛ sendɛgɛ fila kɛlen ye, k'i birilen u i la. O ye Alahu ye. O t'o ye? Tuma dɔw la, i dalen sunɔgɔ k'a kɛ tan, o y'i kɛlen ye Muhamadu ye, Muhamadu ya o. O ye Muhamadu ye. Baara ma ban. A y'a biri ala, Tiɲɛ. i biri ka wula. Wallahi. N'o kɛra dɔrɔn, i komi i ye Alahu saba. I ye Alahu saba. O kulu Alahu min filɛ, i b'a daminɛ araka fila dɔrɔn don. Araka fila dɔrɔn. Jɔko fɔlɔ, n'i ye fatiya kalan k'o ban i jɔlen, kulu huwa Alahu siɲɛ 11, i b'o kalan k'o ban, k'i biri ka t'i uruku kɛ ka t'i ten na dugukolo la. N'i y'o dafa, i bɛ wuli k'i jɔ, fatiya kalanko kelen, kulu huwa Alahu siɲɛ 11 wɛrɛ. N'i y'o kalan, i b'i biri ka t'i seli. N'i y'i sigi i nɔ la, kulu Alahu siɲɛ 35, i b'o wurudi. N'i tilal'o la, i tɛgɛ fila ja Ala ye. O san gɛlɛya, Ala y'o nɔgɔya i ye. Ni bɛ nafolo sɔrɔ haya dɔ ye k'a sɔrɔ i t'a bɔ yɔrɔ dɔn. O tuma, an ye nin di silamɛw ma. O tuma, an bɛ dugawu di Musa ma, ale ka dugawu k'an ye, walima aw maa fila don. Ɔ ayiwa, alhamdulillah. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفانا مع الأبرار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فارزقنا على القوم الكافرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين.